Abdou Yoramdalachu Nsoma Eresira Biye Tarata ye Octobre kalo tile 10 ani 2 te kosɛbɛ san 2000 ni san 21 kelen ntɛnɛn don de Thomas Sankara ka kirima dayɛlɛ ala k'a fori hɛrɛ ni ba amina yɛrɛ bi a muso kɔni ko k'a fɔ k'ale bɛ tiɲɛ de kɔ ale tɛ foyi ko a bɛ tiɲɛ de kɔ siga t'a la Abdou Yoramdalachu Bamakɔ bilama an ka siraw sira yɛrɛ ten ay sira a fɔra ko miliyari 25 fana dira ko ka sira labɛn o kɛra nka Asim ye wari mun di ko ekɔlisow an da tura la tiɲɛ tɛ awɔ ekɔliso 2000 kosɛbɛ nka baara in tɛ ka taa a tacogo la dɛ u ka wuli u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ an ka babu in kɔnɔna na an b'a fɔ ekɔliso direction 4 Mari Jara la kilasi so 3 ekɔli dun bɛna ta tigaɲagaw bɛ kilasi kɔnɔ pigeon an taara kilasi dɔw yɛrɛ lajɛ sibiri don pigeon b'o kɔnɔ pigeon camanba awɔ o tuma Asim fana ka wari bɔlen u kana n'a fɔ k'u b'o fana ci waraku la dɛ o cɛ man ɲi dosokɔrɔ t'a sɔsɔrɔ cogokɔrɔ bila k'a b'a pɛrɛnna la o cɛ siga t'a la ala k'a hakili ɲuman d'a ma amina yɛrɛ bi nin ye an don ka ɲɛ awɔ Abdou Watara Ibrahim Diallo Thiou Don Kibaro ɲɛta kɛnɛ kan Ablaye Kanta nɛgɛ karafe juru la cɛ ni muso denmisɛn ani makɔrɔba aw bisimila an ka Don Kibaro kɛnɛ kan bi sɔgɔmada in na kabiri kunungo gafe caman bɔra fɛn o fɛn n'a mɛnna a don bɛ se fɛn min ye Burkina Faso ka jamana ɲɛmaakɔrɔ a ka kiri a bolo dara kunun ntɛnɛn octobre kalo tile 11 san 2021 Burkina faamaw tun ye ka laɲini ani Thomas Sankara a furumuso ani a dɔgɔw a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka laɲini tun ye nin ye a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Thomas Sankara ale bangera san 1949 1949 sɔrɔsi jalatigi tun don sɔrɔsi denmisɛnnin minnu ye fanga ta u tɛ kalo tile 4 san 1983 n'a bɛ fɔ o ma événement du 4 août 83 Burkina Faso Thomas Sankara ale b'o la Blaise Compaoré b'o la Henri Zongo u b'o la commandant Bugari Lingani ale tun ye ministre de la défense nin cɛ 4 ninnu de tun ye Burkina ka dangarike fanga la o tun ye dangarike maa min ka fanga la o ye médecin commandant Jean-Baptiste Ouédraogo u ye fanga tanaki o la nka fanga tanakilen o la sani fanga tun ka tanaki o la Thomas Sankara tun ye o ka premier ministre ka da kan médecin commandant ale fana tun ye fanga politique maa min na o ye colonel Saï Zerbo ye ale Saï Zerbo ka coup d'état ko la k'i sigi ka Thomas Sankara k'o kɛ premier ministre ye Thomas Sankara ni Blaise ani Henri Zongo ani commandant Bugari Lingani ninnu fana nana fanga taraki kɛ ka commandant médecin commandant Jean-Baptiste Ouédraogo k'ale fana bɔ fanga la nin cɛ 4 u y'u sigi coup d'état kelen u tɛ kalo tile 4 san 1983 o kiri Thomas fagalen u ma 14 u ye u faga a n'a jɛɲɔgɔn caman b'a ko conseil de l'entente don dɔ lansara n'o ye octobre kalo tile 15 san 1987 k'u taa farikolo ɲɛnajɛ dɔ kɛ conseil de l'entente kɔnɔ balontan finiw ni farikolo ɲɛnajɛ finiw tun b'u la a n'a jɛɲɔgɔn caman ba u ma 14 u taara u ye fagali kɛ u ye ninnu caman faga n hakili maa min bolola a ko la u ye maa 2 fɔ maa 3 dɔrɔn olu de man tanya ka da kan u ye fagali kɛ waati min na conseil de l'entente ɲɔgɔn na jɛrɛ soba kɔnɔna na jeli bɔnna ka bɔn dɔw y'u da jeli kɔnɔ k'a kɛ komi u salen don u nana tuma min u y'olu ta k'u don mobili kɔnɔ ka taa n'u ye nka don dɔw kisira Watara Yoramdalachu i ni sɔgɔma Eresira ba alhamdulillah Thomas Sankara i y'a dɔn dɛ ayiwa an ye a tɔgɔ mɛn hali n'a yirala ka faama kan kile la an kɔni y'a ye kosɛbɛ hali n'an m'an tɛgɛ d'a ma a nana Bamakɔ yan CEDEAO réunion na ma deli k'a f'i ɲɛna ko sani CEDEAO bɛ dilan i ko ten ko a bɛ fɔ barajuru bɔra Mali la CEDEAO ka lajɛ dɔ la Thomas Sankara a don a nana ani Musa Traoré a ka visite in hakili a kɛra san 1987
5 a n'a ka sɔrɔsi fini ani Musa Traoré an y'u ye jabarani na Thomas Sankara a salen ko a sa ni sisan cɛ san 34 k'a ka kiri k'a bolodara a daminɛna kabiri kunu Wagadugu a baaraw bɛ sen kan Yɛrɛm Jalisu i n'a fɔ nin y'a san 34 ye Burkinakaw an bɛ se ka fɔ jamana caman maaw sigilen kun bɛ ka nin kiri in kɔnɔ min ye Thomas Sankara yɛrɛ furumuso ye Mariam ale ni u ka lafasalitɔn maaw ka se Burkina yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan kulu minnu bɛ yen olu ko olu kɔni b'a fɛ tiɲɛ ka bange nin kiri in kɔnɔna la ka sabu kɛ min ye Thomas Sankara cɛ duman do kundo maa min ye yɛlɛmaba don Burkina fanga yɛrɛ ta cogoya la ka sabu kɛ laɲini min kun bɛ a la ka fanga to a bolo o de ye Burkina bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ kɛ i yɛrɛ ye ale ni Burkinakaw u kana siri jamana wɛrɛ la laɲini fanba yɛrɛ min kun bɛ Thomas Sankara la dɔ yɛrɛ kun tɛ an ka se ka bɔ tubabu ka jɔnjuru la o de kun y'a ka kɛlɛ yɛrɛ fanba ye u ko kiri baara in n'i y'a ta ka laminɛ kiri kunfɔlɔw la maa dɔw welela maa min yɛrɛ ni an bɛ se ka fɔ Général Djilibel Diendéré ale fana kun bɛ kɛnɛ kan i bɛ a sigilen ye montre b'a tigɛ la finitigilakaw kɛlen bɛ ka a lamini ka sabu kɛ ale fana yera nin waleya in senfɛ ale de tun ye Blaise ka lakana kulu o ɲɛmaa ye garde présidentielle olu ka ɲɛmaaba o de tun ye Gilbert Diendéré o kɔfɛ fana min ye san 2014 a tun y'a essayer k'a bɛ coup d'état kɛ k'a bɛ fanga d'Afrique kɛ san 2015 o waati kɛra yakili b'o la ale ni colonel Zida o yɛrɛ ma boli de ayiwa u ko maa 14 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu kɔni yera kɛnɛ kan nka maa 14 na fila b'a jɛ i n'a fɔ Blaise Compaoré ani Kafando olu kɔni u ma ye kɛnɛ kan u ko min ye Blaise Compaoré yɛrɛ ye a ka kiri lafasalikɛlaw ko olu ma sɔn ye ka yamaruya d'a ma Blaise ka na nin kiri in kɛnɛ kan ka sabu kɛ ko olu kɔni fɛ ko nin kiri in bɛna kɛ politique ko kiri de olu y'a yira k'a fɔ ko u kɔni bɛna baga Blaise ma ka sabu kɛ ko Burkina jamana ɲɛmaaw bɛ Blaise kɔ a mɛnna nka n'i ye kiri baaraw fana ta k'a lajɛ min ye maaw yɛrɛ dabali ban u ko Blaise Compaoré a taara Côte d'Ivoire yɛrɛ nationalité de ta an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko Côte d'Ivoire nationalité b'a bolo a kɛra Côte d'Ivoire jamanaden ye donc k'a fɔ ko Blaise a ka bɔ Côte d'Ivoire ka na Burkina kiri kɛnɛ kan ko o baara ma nɔgɔ ka sabu kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Côte d'Ivoire jamanaden i y'a sɛbɛn o b'a bolo Côte d'Ivoire jamanaden don nka kiri tigɛlamɔgɔ n'o ye Burkina kiri tigɛlamɔgɔ ye olu ko olu kɔni bɛ min dɔn kiri baaraw bɛ sen kan fɛsɛfɛsɛli ni ɲininkaliw ni hakili jagabɔw sɛbɛnfura fɛn fɛn bɛ yen ale ni seereya fɛn fɛn bɛ yen u bɛna a bɛɛ lajɛlen de dalajɛ caman kɛra mɛ nka hali bi baara dɔw bɛ sen kan o baara ninnu ni olu bɛɛ lajɛlen dafara kiri kunfɔlɔ ninnu kɔfɛ ni min bɔra a la u bɛna sariya ni hakilina dɔw de fana ta k'a lajɛ cogoya min na Blaise Compaoré bɛ se ka bɔ Côte d'Ivoire jamana la ka na Burkina jamana kan nka ni hakilina ni fɛɛrɛw nana bɔ k'a ye ko Côte d'Ivoire jamanaden sɛbɛn b'a bolo a tɛ se ka na n'a yera k'a fɔ ko a nɔ bɛ Thomas Sankara fagali la boloɲɔgɔnma de bɛna tɛmɛ Burkina jamana ni Côte d'Ivoire jamana cɛ ani hakɛ min ka kan walima ani kiri min ka kan o ka se ka boli a kan ni o fana ma ɲɛ min ye diɲɛ sirigina ni kiri soba ye u na sɛbɛnfura ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bila ka taa ye olu ka se ka wulikajɔw kɛ walasa kiri ka se ka kɛ a kɛcogoya la nka maa minnu kɔni bɛ u bolokɔrɔ sisan kiri fanba kɔni bɛ ka boli olu de kan olu ka jɔyɔrɔ min yera nin waleya jugu in na u ni min ka kan o gɛlɛya bɛ da u kun Ouattara Yɛrɛm Jalisu Blaise Compaoré wolola Zignare de Burkina bɛ 100% de don Zignare i ye Burkina région dɔ de Blaise Compaoré ni Thomas Sankara de ye teri ye olu de ye coup d'état kɛ ɲɔgɔn fɛ m'a f'i ye n ko Thomas Sankara capitaine Blaise Compaoré capitaine Thomas Sankara commandant Henri Zongo commandant Bougari Lengali ninnu maa 4 de ye coup d'état kɛ 4 août la i ye n faamu Blaise ye Burkina bɛ 100% de ye a taalen filɛ nin ye a muso o de Houphouët-Boigny Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ o ka lamɔli den ye Blaise yɛrɛ mɛnna cɛganaya la Houphouët de ye nin muso in ta k'a d'a ma i y'a faamu a ye nin furu a ma muso furu joona i y'a faamu Houphouët-Boigny ka lamɔli den de filɛ nin ye Blaise bolo a waati la
Thomas Sankara jamanakuntigi denmisɛnnin don a ye jamanakuntigi cɛkɔrɔba ninnu maa minnu ni faransɛw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a yɛlɛnnen fanga la a y'a caman tɔɔrɔ i n'a fɔ Houphouët-Boigny a ye olu degun a bɛ nazaraw neni cogo min a b'olu neni a tɛ siran a tɛ makari i y'a faamu dɔw yɛrɛ y'u kan don k'a fɔ ko n'i y'a Houphouët-Boigny ye nin muso in ta k'a di Chantal ta k'a di Blaise ma ko Thomas Sankara ko mɔgɔw kan ka jɔrɔ a ka fanga la Houphouët-Boigny fana tun ye cɛkɔrɔba mun ye cɛkɔrɔba kalala jugu don fɛn min ye tubabuw ka ciden ye kosɛbɛ tubabuw ka hakilina o de tun bɛ Houphouët-Boigny la i n'a fɔ IBK n'a ɲɔgɔn Sɛbɛnnikɔrɔ cɛkɔrɔba n'a ɲɔgɔnnaw u golo finnen don nka tubabu hakili de b'u la kosɛbɛ i y'a faamu kabiri o de kɛra Blaise ni Thomas Sankara kosɛbɛ u ma ɲɔgɔn ye Blaise Bran kɛra Houphouët-Boigny Houphouët-Boigny muso ta k'a d'a ma u hakilinaw ma kɛ kelen ye siga t'a la nka kunnafoni di waati dɔ la kɛnɛ dɔ kan o y'a sɔrɔ an kɔrɔkɛ Tiona Mathieu Kone ale de taara Burkina ne hakili b'a waati la u ye Thomas ɲininka ko Thomas ko e teri ye Blaise Compaoré kosɛbɛ ko ni Blaise ko a bɛ fanga taraki n'a ko k'a b'i janfa ko e hakilina ye mun ye a ko la aw dun ka di Thomas Sankara ko ni Blaise ko k'a bɛ janfa siri ale ma don o don ko ale tɛ b'o la o don Thomas Sankara y'o fɔ a ko ni Blaise ko k'a bɛ janfa siri ale ma don o don ko maa si se ko t'o la ko a janfa a bɛ sira sɔrɔ ka d'a kan Blaise b'ale dɔn kojugu k'u bɛ ɲɔgɔn dɔn kabiri so kɔnɔ u bɛ taa ɲɔgɔn ka so u bɛ dumuni kɛ Blaise bɛ taa ale fɛ yen ale fa bɛ yen a ba bɛ yen Blaise b'i sigi u bɛ dumuni kɛ a dɔgɔnin Paul Blaise ni olu bɛ tulonkɛ kɛ i yɛrɛ dɔn kuma t'a muso ma Mariam Sagarama o Thomas Sankara ye nin kuma in fɔ ka d'a kan n teri don n kun fɔ ɲɔgɔn don mais a y'a bolo ɲɛsin yɔrɔ min tile bɔra yen a kɛra ten yɛrɛ de i y'a faamu siga t'a la a muso yɛrɛ ɲininkana kunun Mariam a ko ale tɛ foyi nɔfɛ a bɛ tiɲɛ de nɔfɛ Thomas Sankara san 30 san 4 ale cɛ sara ale tɛ foyi fɔ tiɲɛ ka fɔ nin ko in na u k'a ye ko Blaise Compaoré ye Côte d'Ivoire sɛbɛn ta a ko nationalité ivoirienne o tali n'o tabaliya a ye jamana mara ale y'a dɔn k'a fɔ ko a ye jamana mara san 27 la a ka na justice fɛn minnu sigilen filɛ nin ye ale ka fɛn sigilen don a ka na a ka tiɲɛ fɔ a jamana kɔnɔdenw ye ko in a donna cogo min ale cɛ sara cogo min o ka ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ka se k'a faamuya ko jamana kɔnɔdenw sigilen don u bɛ ka tiɲɛ de kɔnɔ u b'a fɛ kiiri a ka kɛ tiɲɛ de kan siga t'a la a kana kɛ dibidibi kan tiɲɛ de ka bange n'o tɛ ale cɛ tanyana ka ban ale limaniyalen don ale cɛ tɛna segin ka na tuguni nka tiɲɛ ka fɔ ale cɛ sara cogo di jɔn ni jɔn de y'ale cɛ faga jɔn ni jɔn de ye jafa kɛ k'ale cɛ Thomas Sankara k'a faga Mariam ka kuma kɛra nin de ye k'ale bɛ tiɲɛ dɔrɔn de ɲini ale tɛ foyi ɲini san 34 kɔ ale tɛ foyi ɲini a bɛ tiɲɛ ka fɔ dɔrɔn Thomas Sankara sara cogo min tiɲɛ ka fɔ n dun b'a dɔn mɔgɔ fila ninnu Blaise Compaoré ani Kafando mɔgɔw ka fɔ la Kafando ni Gilbert Diendéré de Kafando bila ka taa mobili mun taara ni commandow ye conseil de l'entente kɔnɔna na o y'a sɔrɔ ninnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ la Kafando de fɔlɔ donna ka cɛdenw na don marifa ci kabiri u jiginna u bɛ baga marifa ci Thomas Sankara ka a terikɛ mun ma sa mun tun y'a ka bureau de presse conseil à la communication o ko marifa ci kan bɛ a ko ayi ko marifa ci kan bɛ k'u tɛ aw si nɔfɛ k'u bɛ ne yɛrɛ nɔfɛ k'a y'o de fɔ salle kɔnɔ k'a ko u tɛ aw nɔfɛ u bɛ ne yɛrɛ nɔfɛ u donna yɔrɔ min dɔrɔn u ye kisɛ k'u kan Kafando tun b'a la Gilbert Diendéré janfa in na bɛn k'a to kɔ kan Blaise kɛrɛfɛ yen y'a faamu Kafando de taara fagali kɛra Kafando de ɲɛna ka mɔgɔ ninnu k'a kɛ komi ko wayew ni sogo ka fagali kɛ ka jeli bɔn n y'a f'i ɲɛna n'i y'a ye Thomas Sankara ka communication ye ne y'a ye o balo la jeli bɔnna tuma min salle de conseil d'entente kɔnɔna na nin bɛɛ sara nin bɛɛ ka tenue de sport de tun b'u la u binnen jeli bɔnna ale fana y'i nɛgɛsɛnɛgɛ k'i da jeli kɔnɔ k'i ɲɛ jan waati la k'a fɔ k'ale sara de u bɛ mɔgɔw tantan u dɔnna commando jiginna sa u bɛ mɔgɔw tantan ni si ma ban saya tɛ kɛ a yɛrɛ ka kuma mɔgɔw y'a ɲininka a tɛmɛnen kɔ a ko ala dɔrɔn de y'ale kisi n'o tɛ tu bɛ se k'ale fana faga Thomas sara yɔrɔ min mais Thomas ka kumakan mun tora ale hakili la aw bɛɛ k'aw makun aw bɛɛ k'aw jɔ u bɛ ne de nɔfɛ a y'a dɔn k'a fɔ ko nalen don ale fagali la o tuma Blaise ye criminel de ye Alassane ninnu k'a dɔn k'a fɔ ko ala bɛ yen u k'a dɔn k'a fɔ Thomas Sankara a sara ka yatimɛninw de to cɛmanin 2 de b'a bolo n bɛ kelen tɔgɔ dɔn Augustin Mado ani Jɔn ala k'u balo olu de bɛ Omar Bongo de kɛra hɔrɔn ye ala ka hinɛ cɛkɔrɔba la Omar Bongo de y'u ta ka t'u lamɔ a fɛ yen ka tila ka t'u bila
américain école dɔ la a yɛrɛ tun b'a sara o kɔni bongo ali bongo fa y'o fa Omar Bongo ale o tɛ ni ninnu tun tora yen u tun b'u faga ka da ka fagali kɛra don min lansarada la Mariam ni a ka denmisɛnnin ninnu bɔra u taara ambassade dɔ de la n hakili t'a ambassade la u sigira yen u tun b'u faga u tun b'u faga ni ka gɛlɛn u tun b'u faga a n'a denw de bɔra palais la k'i boli ka taa sinon ni kafan dɔ tun nanu sɔrɔ a tun bɛ Mariam ni denw a tun bɛ Thomas Sankara ci la tun a tun b'u bɛɛ faga Allahu akbar a taari ɲɛma dogon ambassade dɔ de la u ka sɔrɔ ka dɛmɛ ka bɔ ni denw ye Omar Bongo ko k'u ka taa le fili denw kɔrɔbayalen bɛ sɔrɔ ayi sisan ma sɔrɔ fa bɛ ban waati min na u tun u ɲɛnamayara sisan kɔni u kɔni kɛra kamalenkɔrɔ ye an bɛ Ala deli fa fɔra ci mun na Ala k'o si Ala k'o fara u kan Ala k'o fara u si kan Mariam Sankara Ala ka limaniya di a fana ma a ko ale tɛ wari ɲini ale tɛ sanu ɲini ale bɛ tiɲɛ de ɲini Blaise Burkina mara san 27 ale k'e salen kɔ a ka na tiɲɛ fɔ n'o tɛ Ivoirien tɛ o bɛɛ b'a dɔn ko Ivoirien tɛ o Alassane ninnu bɛ k'u ɲɛ tugun nin ko ninnu kan ɲɛmɛ farafinna an ka jamana ɲɛmaa dɔw ma ɲi dɛ Ouattara don ko ne ma ko mɔgɔ mun ka jugu sariya ma o ye sariya donbaga de ye mɔgɔ kalannen de ka jugu sariya ma nanzara avocat minnu b'a bolo olu k'u ka tako kan fɔ nka anw yɛrɛ farafinw ɲangibaliya impunité ka dabila farafinna siga t'a la Blaise de kɛra sababu ye ka Thomas faga wallahi bɛɛ b'o dɔn ka mɔgɔw bila la ka taa faga ka jugu sagoya faga k'o ye nationalité ivoirienne ye o mun nationalité ivoirienne ye bɛɛ b'a dɔn ko Blaise Burkina bɛ de bɛɛ b'o dɔn bɛɛ b'o dɔn o ma se dogo la o a y'a bila a ka na u ka kiri farafinna bɛ mɛn tan dɛ n'an ka sariyaw an yɛrɛ ma an ka sariyaw bonya farafinna bɛ mɛn tan dɛ an bɛ mɛn nin tɔrɔgɔ la de a ma nɔgɔn vraiment an ka mɔgɔ kalannenw olu yɛrɛ de bɛ sariya da ka tereke Alassane bɛ se ka nin ye cogo di k'a fɔ ko Blaise ko ye nationalité ivoirienne ta mɔgɔ min ye jamana ɲɛmaaya kɛ san 20 ni kɔ i san 60 ni kɔ i bɛ se ka nationalité ivoirienne sɔrɔ cogo di ka fulenkini k'a faga a bɛ Thomas faga tuma min Thomas bɛ san 37 a tun b'o de la fulenkini k'a faga k'a den n'a musow to ni maaw ye u lahawta nafolo fana dumu ka t'i dogo aw fɛ yen k'o tɛ na k'aw t'o di ayi maliyɛnw caman tɛ Karim ninnu ma tɛmɛ o yen fan fɛ ka fo ka taa Gabon o tuma Ala ka hakili ɲuman d'an ma amina an bɛ Alahu Taala deli nin kiri Thomas Sankara ka nin kiri diɲɛ bɛɛ tulo jɔlen don diɲɛ bɛɛ ɲɛ wagalen don siga t'a la sɔrɔsiw ka kiribon o de bɛ ka kiri justice militaire o de bɛ ka kiri tabarikala a bɛ ka kɛ yɔrɔ min fana n'u tun ko u b'a kɛ yɔrɔ wɛrɛ Wagadugu kɔnɔna na o so bɛ dɔgɔya u bɛ ka kɛ Waga 2000 salle de banque belebeleba de kɔnɔ a fɔra ko maa min bɛ yen a ka ca ni maa 500 ye Mariam yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ani Thomas Sankara dɔgɔnin n'o ye Paul Sankara o fana bɛ kɛnɛ kan an bɛ Ala deli Ala ka fɛn min ye kiritigɛla sɔrɔsi ninnu ye Ala k'u da sabati ka kiri kiri ka tigɛ a cogo la minnu kan ka ɲangi u ɲangira maa 14 na maa 12 u bɛɛ bɛ yen Blaise ni Kafando de tɛ yen Gilbert Diendéré bɛ yen u ka kiri mun kan ka daw kan ɲangili mun kan ka daw kan o ɲangili ka daw kan yasa Thomas Sankara a muso n'a denw a n'a dɔgɔnin muso a n'a balimamuso wakili ka sigi o tuma Ala ka hakili ɲuman d'an ma ni an ye an bɔra Thomas Sankara ka kiri bundaki kan an bɛ don CEDEAO kɔnɔ delila k'a fɔ n bɛ segin k'a fɔ n tɛ sɛgɛn k'a fɔ fana CEDEAO hakilina taara Bamakɔ de san 1975 n y'a fɔ n ko Musa Tarawele ninnu ka hakilina de don Malien Musa Tarawele san'a ka kɛ Burkina Haute-Volta Sangoulé Lami Zana olu ka hakilina don Mauritanie Mokhtar Ould Daddah Mauritanie olu ka hakilina don Mauritanie tun bɛ CEDEAO la n ko bɔra la kosa in c'est vrai Seni Kursi ninnu olu de ka hakilina don Musa ninnu de y'a wuli ka jɔ kɛ k'u fana kan ka taa u kan ka jɛkulu dilan o de kɛra CEDEAO ni tabarikala y'a faamu nka CEDEAO an bɛ ɲini ka fili CEDEAO ma dɛ ni CEDEAO wulila an bɛ avion tigɛ u la ni CEDEAO wulila u ka avoir minnu bɛ yen u ka nafolo an b'o gile ko tɛ k'u bɛn'o de kɛ Guinéenw na kɔrɔ Mamari ko Guinéenw ka cɛjan a ko k'olu tɛ don avion kɔnɔ y'a faamu k'u ka dɔrɔmɛ k'a tɛ banque la k'olu ye sɔrɔsiw de ko wari compte tɛ sɔrɔsi bolo k'u tɛ se k'u bali fana ko Laginɛ kɔnɔ ko ka munumunu ni avion ye k'u tɛ se k'u balo la u bɛ se ka Laginɛ sɔrɔsiw bali ka don u ka sɔrɔsi avion kɔnɔ ka bɔ Conakry ka taa Kankan u bɛ se k'u bali o embargo bɛ se ka kɛ o t'a la ko CEDEAO k'u ye ɲangili wɛrɛ ta k'a ɲɛsin Mali ma o côté Mali ni Guinée jamana o ye jumɛn ni jumɛn ye tuguni n tɛ farankan ye sa wa ɲangini ninnu bɛɛ ye kelen de ye Ibrahima Jalo fɔlɔ ɲangini minnu kun binna an kan o ɲangini kelenw de
bina bianka dorete min ye Mali jamana ani Guinée jamana an sente do CEDEAO ka lajɛrɛ tɔn fan sila tuguni tabarikala o tɛbɛlen kɔfɛ fana min ye an kunga ko ye olu date do a la ala ka bon Mali ta tɛ dɔwɛrɛ ye olu ko Mali ka kalafiliw kɛ février kalo nata san 2022 cɛmancɛ fanga ka dan kalo 18 na nka u ko olu ma fɛɛrɛ ni hakilina ye minnu taara Mali marabaaw fɛ n'a b'a yira k'a fɔ ko kalafili bɛna kɛ ka sababu kɛ Mali marabaaw u tɛ ka kala ta ka don u ɲin na ka bɛn a ma yɛrɛ a bɛna fɔ o fana bɛ ka CEDEAO maaw tɔɔrɔ kosɛbɛ ka da o fana kan u ko min ye fanga dafiri ye fanga dafiri kɛra fo siɲɛ 2 ka sababu kɛ min ye utikalo tile 18 san 2020 fanga bɔra Ibrahim Boubacar Keïta bolo mais kalo fana ko colonel Assimi Goïta ale fana ye fanga minɛ Bandaw ni Mokhtar Wane na donc ko ni o waleya ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ basigibaliya fanga kɔnɔ a cayara kojugu septembre kalo tile 16 u ye sigi kɛ sigi min kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ olu b'a fɛ joona joona Mali tigilamɔgɔw n'o ye cɛmancɛ fanga tigilamɔgɔw ye u ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na u ka kalafili ko u k'a labɛn kalafili sɛbɛnw ale ni kalafili waatiw u k'a perepere-latigɛ k'a ɲɛfɔ olu CEDEAO ye a bɛna fɔ Mali marabaaw ko u ma o waleya o kɛra sababu ye u ko gɛrɛndɛ min kɔni tun bilen don k'a fɔ Mali date CEDEAO ko la tuguni o gɛrɛndɛ ninnu u b'a nɔ la ni wulikajɔ fana kɛra ka se Guinée Conakry olu finitigilakaw fana ko waati tɛ olu bolo k'a fɔ ko olu minnu ka kalafili labɛn ka sababu kɛ cɛmancɛ fanga u kun y'a ɲini olu ka u ta kɛ kalo 6 de kɔnɔ an ka colonel Mamadi Doumbouya ale ko olu kɔni Guinée kalafili koɲɛw ale ni Guinée basigi a n'a a bɛjɛ fangaw a bɛɛ bɛ Guinée jamanadenw de bolo CEDEAO da t'a la ni waleya de kɛlen bɛ ka CEDEAO Ouattara kun bɛ se ka di kuntigi kɔ o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ CEDEAO tiɲɛ don kunungo an ka dɔn kibaru la an ye Bandaw ka conseiller dɔw ka kuma lamɛn a ko Mali bɛ CEDEAO kɔnɔ kosɛbɛ ɲangili dɔw tun kɛra i y'a faamu Alpha Oumar Konaré tun dab'o la Mayina Saraka coup d'état kɛra ko Alpha ninnu ko coup d'état kɛlaw tant que u bɛ salle kɔnɔ olu bɛ bɔ o ye tiɲɛ de ye an bɛ ɲangili kɛ ka ɲangili kɛ ɲangili damatɛmɛ u b'a fɛ k'an ka jamana de ci sa wa tiɲɛ don an bɛ CEDEAO kɔnɔ Mauritanie bɔra CEDEAO ye a ma foyi cɛ Mauritanie a ma foyi cɛ a ka ni san 20 ye Mauritanie tun b'a la Mauritanie bɔra a ma foyi cɛ o ye CEDEAO ne y'a fɔ ko CEDEAO m'an ka indépendance d'a ma an bɛ lasigi kɛ kosɛbɛ n'an y'o lasigi kɛ ni jamanadenw hakilina taara min yan n'u ko Assimi ninnu ko ka taa ko san 15 u bɛ taa san 15 n'u ko k'u ka dan ko kalo dama dama an bɛ jamana kɔnɔdenw de hakilina ɲininka anw ka insécurité bɛ anw ka yɔrɔ la élection bɛ se ka kɛ cogo di fan bɛɛ ɲɔnɔ ko kelen bɛ k'an kɔnɔrɔ quoi siga t'a la bi n'a ka biya la ɲɔnɔ ça ne va pas hali bi mɔgɔw bɛ ka bɔ olu tɛ se ka ka banbaganciw bɛ fan bɛɛ lajɛlen CEDEAO mɔgɔw filɛ ne ko cɛkɔrɔbaw de don san 70 Alassane san 70 ni 8 Ganaɲɛw ka cɛkɔrɔba nana akɔ an bɛ taa san 70 ni ko la ou bien u hakili de tiɲɛlen don élection bɛ se ka kɛ yɔrɔ jumɛn Mali la yan an ye Bandaw ka ladilikɛla kɔrɔ dɔn n'o ye Ismaël Sako ye kunun an n'a ye kumasigi kɛ bi an tɛ fara ɲɔgɔn kan an ka Ismaël Sako an ka a tɔ lamɛn a ye fɛn min fɔ kalafili ani CEDEAO kan Ismaël Sako an b'i fo ni sɔgɔma nba aw yɛrɛ ni sɔgɔma aw ni yantuma lamɛnbagaw jamana kɔnɔ jamana kɔ kan n ka foli b'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen silamɛya tɔgɔ la malidenya tɔgɔ la fasoden ɲumanya tɔgɔ la Ismaël Sako jigiya kura o ye jɛkulu ye o jɛkulu in sani aw tun ko o dilan aw tun bɛ jɛkulu wɛrɛ la nka jigiya kura a kumalasela ye e bɛ a kɔnɔ jigiya kura yɛrɛ a y'a sigi kun jumɛn na n bɛ segin ka n présenter ne tɔgɔ Ismaël Sako n ye parti min tɔgɔ Parti social démocrate africain PSDA ne y'o président ye o tɔgɔ la an ni Usena Miyen Gindo Pulo Codem président ani parti caman ka taa parti 20 na ani ONG ni association an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga binnen kɔ le 3 octobre 2020 salon an sɔnna k'an ka hakilina n'an ka kukulenna kɛ kelen jamana maracogo la k'a fɔ k'an ka kulu sigi n'an bɛ ban yɛrɛya kɔnɔ n'an y'o wolo jigiya kura espérance nouvelle jigiya kura parce que a ka d'an ye Mali kura in kɔnɔ an jɔyɔrɔ ka se ka bonya a dilanni na an ka se ka kɛ sababu ye ka hakili ɲuman di jamana ɲɛmaaw ma ani jamanadenw ka se ka ɲɔgɔn faamuya jamana joliko la jigiya kura sigira pour que an ka se ka kɛ sentinelle de camancɛ fanga bɛ senna k'u dɛmɛ k'u jɔyɔrɔma don dɔ tiɲɛ sira kan k'u bila sira n'u fila yɔrɔ na ka fɔ aw fila yan ani aw tɛ a ye se ka kɔ i bɛ ko
kala ko mun manda ni na here ba kono sini ere ketula ka ko kala ere ba ko amandi e mi masae mais ni ma ke dente dilan dembe kom boko wa fo ni ma dena kasi 2000 la kasi oui tiens donc Mali fana munun be fanga kuna bi an jugute o kadaindi anu be flan presque anga an shu be tanyona anye jamana mara sara do la politique sara fe ka joro sur Mali kono ka so lube kelela koron fe Mali kuma bolila ambu fo noyi beni ga foli kakan ye joro mu fa jamana togola ni ma chenindo ola donc ambulu jiga kura togola anga ngaseka nunu deme parce que an jigi ba kan ka fo anga mirna jamana jolila o kan ka kelenye donc anko ameke veille démocratique ambu deme ameke sentinelle démocratique politique ku blasra yorom no be jenge ku fo yorom kan ka sebenenke ku blasra haklimana o se ka baraka ni mi mais ani jiga kura bu contrôle au côté donc ne o jiga kura vice président Hussein Amien Gindo ya président et Jama Benanae ka fone ka ke porte-parole kuma la sela o konlan la coup d'état flana nanake watim na machi siglentenae ni aballa chamana parce que jamana ton commence ka sarata donc en ma femme parti chamambe route di nyoma ka fo fanga kura sigira chen flana ni dankari kera sheria la anga la janga tiga di nyoma en petit ton anga nunun teme angu blasara kurae ku yere de ukali jamana dunyana ni jembe yame parce que bi Mali Congo be bedala bebe ka kuma Mali kan jamana kono jamana ko kan jien segenani ma do be anga jamana en kono a sorasi fara politique mo ni a barakela kan poko ganga jamana deme donc on politique mo fana ko alors oui kali candidat charte tola ko ote na constitution bin ko constitution bo sanfé charte be constitution duguma yu kali charte la ko kali constitution na ka fo olu de ko be jamana clan olu de ko be jamana donga hakeduma olu de ko u yele dum ta ko election be ke kalo tani shigi ko kalo kononton borala kalo kononton toyi o ba time u yu kali mo madu da mo mu jagoya o kama angu teme kalo kononton ngatime baraga sekake fanga kura démocratiquement jamana don yere u nyeshimima jamana dembe yo ataw jamana dembe mataw mi voix chamansoro kala fli konlala ni ambe démocratie hukumu kono nanga sharia babo ya maria o kasigi hake kono hakemi watini jamana nyama umu mbimpi kata président na kata bla premier ministre la nu yukali jamana dunyana angu tebe hukumu konlala angana bo kono et angana ke jamana juguyi angana kulure juguyi konlala au cadre couram sigra nous ko le cadre des partis politiques pour une transition réussie. Nous, président Flotien Bokari Teletaye, RPM président, Ensemble pour le Mali président. Nous, oui, Kalokolenik ou Wati Damaka président là, comme président qui a tourdi. Il est Wati Keba di Mowarani, président Ngacha, Kalokeli, Manda Flana, Kalo Flana, Tanaka Didiga Kura président. Wati Nabe Bokari Teletabulu, Ensemble pour le Mali président, Amadou Koïta de Tunia Kumala Selaye, porte-parole. Sisan uya takadi Johnma Hussein Amien Gindo Kodem président Jiga Kura président ne Jiga Kura vice-président ne PSA président ne Jiga Kura porte-parole le cadre des partis politiques pour une transition réussie au porte-parole kerane ni kalo octobre kalo in konlala Ismaël nam anye kalo tani shegi ko kuma fo sisan kalo tani shegi CEDEAO de a wajibiya anga chimanje fanga mauka wala uyere de Allah duta watim na kurita beke concertation nationale kera septembre 2020 kononala kurita kera août septembre où y ñoy CICB la où y parti chama wuli où y dowden où y société civile mo chama wuli où y dowden mais fanga mais do fana ko kuteta de concertation kera septembre septembre terminé munun ko teta uluga dogonde akuni do mata parce que do mata no ga ton yera kene kan où yere mo blakata ne ma parti ye ibeka ko fanga kono kata ademala kata bla RPM yere la ko o ma mo délégué kata kenekan o tumbi ne rega mo tuma kenekan a don folo ne re tumbi an sona kata mo kama jamana galani jamana jote ma kelen koyi ama do Mali kono ka Mali deme ibeka kama ani ibeka deme pasan jiki tumba kan ka se ka ko gran Mali ye ani Mali don ye e ana jera ama janfa aita nyini anya klenga tienfo et anu blasaranga nga blasarali mi ke pasa antu me conseiller mais o temenen ko afanga nyongine mununa Mali dondudu Mali dondo ko kudeme nan fana faso de nyumae anko min temana o temana ni ala minke u kan ke wasako ye ala de fanga di adamadema ala ala tike ko ibeka ka fanga bina ko asimini banda o de kangana donc concertation konla la beyi chesri pour ka se ka klanganye ayere tunko fanga ga di sora suma
parce que olu y'u ka coup d'état kɛ o ka premier ministre ta an jigi tuma k'o bɛ dɔ ta M5 kɔnɔ CEDEAO mɔgɔw nana k'a fɔ fanga kana di sɔrɔdasi ma a ka di civil ma munna parce que Mali a bɛ CEDEAO kɔnɔ bi ko tɛ CEDEAO bɛ sigi waati min na jɔnni kɛra sigibagaw ye dɛ a kuma fɔbaga fɔlɔfɔlɔ ma kɛ Musa Traoré n'a ka maaw san 1975 Musa Traoré tun cɛsirilen don a ko la olu y'a sigi donc Mali nɔba bɛ CEDEAO sigili la comme RDA tile la Modibo tile la ani Ofoe ni Senghor tile la Modibo Keita jɔyɔrɔ bonyana RDAO sigili la o de y'a to a ko fanba nana kɛ Mali kɔnɔ donc Mali ma deli ka kɛ komɔgɔ ye jamana ni Afrique dilanni ko la donc ni anw de ye fɛn sigi ni waati janw tɛmɛnen kɔlɔlɔ ni Mali bɔ kɔnɔ bi n'o tun ye jamana o kɔlɔlɔ ɲɔgɔn tun kɛra jamana wɛrɛ kan o waati jan na Mali fana tun ko tun y'a ka a ɲini CEDEAO sariya ka bolo jamana kan donc a ma daminɛ Mali la donc an ka malidenw hakili jigi o la ko ni ye sariya min sigi du kɔnɔ k'i ye duden dɔ ye ko dunan nana so kɔnɔ ko o ye sariya in sɔsɔ ko o du sariya binna dunan kan ko fɔra ye ni duden min fana o sariya sɔsɔ o sariya kelen kan ka bi duden fana kan et dudenw kan ka sɔn o ma parce que sariya bɛ ta waati min na bɛɛ de tun sɔnna ma donc CEDEAO de ko an ka gafew kɔnɔ an ka sariya tɛ yamaruya dugu 16 in jamana 16 in sɔrɔdasi fanga ka kɛ marabaga ye donc n'a ma ɲɛ k'aw de fanga bi n'a ma ɲɛ ko président bɛ o yɛrɛ de y'a ka démission signé donc an sɔnna a ka fanga ta mais a jija a ka fanga di civil mɔgɔw ma u yɛrɛ taara maaw suganti maa mun ka di u ye u dalen don maa min na n'o tun b'a ka foro kɔnɔ bandaw u taara ta k'o di maliyɛnw ma maa si ma parce que mɔgɔw tun bɛ bandaw dɔn ni tilennenya de an ka n'a sɔrɔdasiya bɛ a taara retraite la a ye fanga mara a bɛ fanga dɔn dɔɔni a kɛra ministre ye n'a ka kɛ ministre a ye jɔyɔrɔ wɛrɛw ta o bɔlen Musa Traoré a tɛ tile la a ye jɔyɔrɔ sɔrɔ armée service la o olu ka danaya d'a kan jɔn y'u sɔsɔ jɔn nana ni bandaw ye olu ma nana yan bon CEDEAO ko n'a nana ni civil an sɔnna mais dɔw ko sanction ka kɛ san 3 dɔw ko san 2 ne yɛrɛ min tun bɛ yan ne yɛrɛ min bi ɲɛkɔrɔ n tun bɛ san 2 ani san 2 ni dɔɔni de fɛ ne yɛrɛ Ismaël Sako cɛmancɛ fanga la ne yɛrɛ ka hakilina tun ye san 2 ni tilancɛ mais décision bɛ ta waati min na CEC bɛ la septembre tɛmɛnen minnu tun bɛ yen ni minnu ye coup d'état kɛ n'olu ka jama tun ka ca ani M5 mɔgɔw tun ka ca ni bɛɛ ye ni maa si ma dimi o kɔrɔ olu de sera ka bɛn k'a ka kɛ kalo 18 ka yira CEDEAO mɔgɔ la CEDEAO mɔgɔ kɔni kalo 18 don an sɔnna ma mais kalo 3 ka ca a ye mɔgɔ min bi a tɛ se k'a fɔ k'a b'o ka mandat tɔ ban n'o tora san 3 ye donc a kɛra CEDEAO ye a kɛra an ka ɲɛmaa u bɛnna kan k'a fɔ kalo 18 u yɛrɛ y'u bolonɔ kɛ a la ka signé maa si ma marifa ta maa si ma muru ta k'u bagabaga o tɛmɛnen kɔ bandaw y'a yira bɛɛ la ko tile kelen tɛ fara ale ka fanga kan ne tun ye bandaw ka conseiller n delila k'a fɔ réunion kɛyɔrɔ la Kuluba minnu bɛ yen bi u bɛ yen bi an jiginna ka mɔgɔ caman to bi ne nana so mais dɔw bɛ baara la u hakili b'a la siɲɛ 2 ka taa siɲɛ 3 la n b'a f'u ye ne m'a ye ko élection a bɛ se ka a kɛ k'a bɛn a ye waati min fɔ malidenw tɛna sɔn n'a waati sera dɛ a fɔra ye ko Sako nin t'a fɔ yɔrɔ ye e ye conseiller n ko conseiller kɔrɔ i ɲɛ bɛ min natɔ la i b'a fɔ n'i m'a fɔ i ye jamana janfa i ye jamanadenw janfa donc n tun y'a fɔ a sɛbɛnnu nɔ bɛ yen u ka taa vérifier ko bandaw ko tile kelen tɛ fara kan n ko a y'a fɔ mais ne ma kelen ye mais comme ko n ka na de mɛ na de kɔfɛ nana fɔ ko a tun ko i t'a fɔ tuguni ko mais a n tɛ se fo n k'a fɔ de parce que ne b'a natɔ la bandaw taara ale ma se ka kalayidu timɛ parce que o y'a bɔ ye min kɛra o tɛ ala de b'a tiɲɛ dɔn a tiɲɛ mɛn o ma a bɛ bange kosɛbɛ n'a kɛra janfa kan mɔgɔ ye mara kɛ janfa kɔnɔ janfa kan o janfa kelen bɛ b'i yɛrɛ kan a mɛn o mɛn o de ta a bɛ fɔ mɔgɔkɔrɔ b'a fɔ janfa man ɲi janfa ci nafa t'a la donc minnu fana ye fanga ta kura ye ni Asimi don sɔrɔdasi tɛ yan ale de ma coup d'état fɔlɔ kɛ a ye 2nan kɛ a ma bɛn mɔgɔ caman ma mais bɛɛ y'a to ye k'a fɔ ko tiɲɛ in a ka fanga don an ka tɛmɛ a ka ɲɛ bolo kalo 9 de tora ala nana k'a yɛrɛ ye kuma ta a ye maa caman wele ka maa seereya mun n'a to ale fanga ta mais ale bɛ maaw hakili sigi k'a fɔ ale ye min fɔ n'ala sɔnna ma ale tɛ tɛmɛ waati fɔlen kan ala nana kɛ a kɛra président ye a taara cour constitutionnelle la ka taa serment prêter k'a fɔ ko ale sɔnna ka kale jamana ye ka kale charte ni constitution ni charte kan k'a fɔ ko ale Asimi kɛra Mali président ye ale ye waati min fɔ kalo 9 tɔ mun tora février kalo ale bɛ élection kɛ kalafiliw kɛ ka walan tɛmɛ san 2000 ni san 22 voilà au février san wɛrɛ an n'o cɛ tɛ tɛmɛ kalo 5 kalo 6 kan jɔn y'a don a da jɔn y'a jagoya waati fanga fin de b'a la mɔgɔ si tɛ se ka sɔsɔ Mali kɔnɔ a bɛ taa serment kɛ siɲɛ 2 na waati min na mun na o waati a ma maaw fara ɲɔgɔn kan fɔ ne de tun y'a fɔ ko an bɛna nin kɛ nin waati la fanga binnen bandaw bolo an ye fanga ta mais a ka d'an ye tiɲɛ na kalo 9 tɔ ye an tɛna se ka kɛ an b'a kɛ cogo di an m'o kɛ
ale de y'a kale a yɛrɛ ye o kɔfɛ a ye premier ministre nommé mɔgɔ si ma premier ministre minnu ye premier ministre sigili sɔsɔ o man ca parce que mɔgɔw tun b'a dɔn premier ministre bɛ min fɔ yan'a ka sigi a n'a sigilen o tɛna kɛ kelen ye mais mɔgɔw ko an ka lajɛ so ka ɲi so bɛ se boli la a cɛ ka ɲi an ka to a ka boli an ka lajɛ an ka bila kɛnɛ kan a bilala kɛnɛ kan a yɛrɛ taara assemblée nationale la tubabu kalo an bɛ se ka fɔ o 30 juillet kalo tile 30 a taara CNT ɲana k'a ka programme d'action gouvernementale yira a b'o o yiriw la don min na a yɛrɛ de y'a kale kura ye tuguni bɛɛ ɲɛna ko an ye waati fɔlen min kɛ o tɛ wuli février nata 2022 an bɛ kalafiliw labɛn ka fanga sɛmɛ ka di civil ma malidenw mana min sigi u y'a ɲininka e bɛ nin dilan o mais e ka élection ewa baara mun kan ka kɛ ni élection tɛ o e bɛ se k'o labɛn waati joli kɔnɔ a bɛ kɛ waati jumɛn kɔnɔ pour que a ka se ka bɛn nin ma a ko Mokhtar Wane ni min ye sɔrɔdaso fana de taara ale ɲini ni u ni Mamudi Ko bɛnna kan k'a sigi Mamudi Ko tun ye M5 ka autorité morale ye mɔgɔ si ma Mokhtar Wane ka premier ministre contesté a kɛra M5 mɔgɔ a ma kɛ M5 mɔgɔw ye mais Mokhtar Wane an bɛ se k'a fɔ ka autorité morale de y'a sigi Choguel de ko Mokhtar Wane ye calendrier min fɔ ni Choguel b'o matarafa n'a tun y'o matarafa nin kalo la an bɛ se k'a fɔ ko révision constitutionnelle tun kan ka kɛ ni octobre kalo tile 31 o baara ma daminɛ kuma tɛ ka waleya donc o tɛna se ka kɛ Choguel de tun y'o fɔ parce que Mokhtar Wane ka programme de don Choguel kelen de y'o fɔ ko ale bɛ Mokhtar Wane a ye waati min fɔ ko élection bɛ kɛ waati min kɔnɔ ale sɔnna k'o ka ɲi ale bɛ kɔ a da de y'a fɔ jɔn y'a jagoya mɔgɔ si donc munna cadre des partis politiques pour une transition réunie n'olu wulila k'a fɔ faamaw ye minnu b'an kunna bi k'anw de ko an b'aw dɛmɛ mais an ka d'an ye k'aw dɛmɛ a yɛrɛ ka kumakan kan a ye layidu mun ta bon aw ko a bɛ layidu tɛmɛ anw sɔnna a ka layidu tɛmɛ an bɛna aw dɛmɛ ka layidu tɛmɛ mais layidu min bɛ tɛmɛ a kan ka baara minnu kɛ baara ɲɛbila minnu kɛ pour que élection ka kɛ et a tɛ fɛn jɛlen fɔ an ye an bɛ min faamu wa parce que an parti politique ni maa kelen-kelenninw indépendants de bɛna fɔ k'u bɛ kalafili kɛ ka t'u kɛ candidat ye an ka se k'an labɛn wa o kɔnɔna de la Choguel y'a jira k'a fɔ ale bɛ se ka élection kɛ mais fo organe unique aux élections ka sigi organe unique aux élections ni dialogue national inclusif i bɛ ka tile la décembre 2019 ni Baba Kiba Aidara ani Amba Aminata Dramane Traoré ni Youssoufi Maïga di Pinochet an faw olu saba tun y'a président triomvirat Cheikh Modibo Jara dɔgɔnin o de tun y'a coordinateur général ye maliden caman tun yera kɛnɛ kan a baaraw bolila kalo 4 dɔɔnin kan o wagati FSD mɔgɔw Choguel ni dɔw tun k'olu tɛ y'a kɛnɛ kan u ka tɔndenw dɔ taara mais olu ɲɛmaa u y'a lagosi mais u nana kɛ jaabi min bɔra kɔnɔ conclusion ani résolution minnu bɔra parce que an bɛ se k'a fɔ conclusion kɔnɔ résolution tun bɛ yen fanga bɛ minnu na n'olu tun ye 3 4 ani minnu ye recommandation minnu bɛ taa kɛmɛ fila ni kɔ o recommandation na olu yɛrɛ sɔnna k'a fɔ tiɲɛ na min fɔra tiɲɛ don n'o sera ka kɛ Mali bɛ bɔ nɔgɔ la a yɛrɛ jigi tun bɔ kan k'a fɔ n'o waliyara kɔni an bɛ bɔ nɔgɔ la ni Ala sɔnna ma minnu bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ jamana kɔ kan fɛn fɛn y'a résolution ni a recommandation bɛɛ sɔnna maa si ma sɔsɔli k'a la i taara i ma taa an bolo organe unique aux élections dialogue national inclusif tun ko a ka waleya a ka kɛ yan'o waati cɛ Alpha ka fanga bɛ ban waati min na u y'a ye Alpha ka mandat filanan ani a ka élection législative filanan a kɛra kɔlɔlɔ ni gɛlɛya kɔnɔ depuis o wagati u tun y'a fɔ kulu ka sigi min bɛ kulu kelen min bɛna élection bɛ organiser i bɛ ka nana malidenw sigi o kan o ye jaabi bɔ mais Ala ma kita la i bɛ ka na nɔfɛ mɔgɔw u ka se ka waleya u y'an bila gɛlɛyaba kɔnɔ an k'o fana fɔ u y'an bila gɛlɛyaba kɔnɔ parce que n'u tun y'ali 3 waleya Ala ko tiɲɛ min ye Mali sɔrɔ o tun t'a sɔrɔ septembre concertation min kɛra septembre 2020 kɔnɔ olu fana nana fɔ ko o kolo ka sigi olu fana nana baara ɲɛbila caman kɛ n'o wolola min na charte de la transition n'o wolola min na o ye feuille de route de la transition o feuille de route de la transition baara fɛn fɛn kan ka kɛ a kalo fɔlɔ fo ka taa bila a kalo 18 na o bɛɛ b'a kɔnɔ n'o ma kɛ o t'an nɔ ye o ye minnu tun bɛ fanga la Assimi tun ye vice président ye ministre de l'administration territoriale o b'a nɔ la Seni mɔgɔw o b'o nɔ la DGE délégation générale aux élections o b'o nɔ la cour constitutionnelle mɔgɔw o b'o nɔ la parti politique mɔgɔw o b'o nɔ la o kɔnɔna la u tun ye CAPE kɛ cellule d'appui au processus électoral o dagalen bɛ ministère de l'administration territoriale ma halisa o b'o baara la o feuille de route ye min fɔ baaraw kan ka kɛ cogo min na pour que kalafiliw ka se ka kɛ n'o ma kɛ Mokhtar Wane y'a kɛ Mokhtar Mane y'a kɛ ministre tun b'a ka réunion kɛ ministre tun ye cadre kɛ cadre min CAPE cadre kɔnɔ ani cadre wɛrɛ kɔnɔ de concertation kɔnɔ ani parti politique tun bɛ ɲɔgɔn ye ka caya donc o calendrier tun man ka jɔ o baara tun man ka waleya bon an nana ye kɔsa in na Choguel
a y'a to jamana kɔ kan k'a fɔ malidenw ye ko an tun ko an bɛ élection ko waati min na a bɛ se ka kɛ élection bɛ bɔ a dɔgɔ kɔrɔ dɔgɔkun dama dama den kura yɛrɛ ngɔyɔ la den kura min yɛrɛ gɔyɔ la an tɛ dugawu kɛ o den kura o gɔyɔ u kana kunnaya parce que ngɔyɔ do ka di dɔ yɛrɛ donc ni ngɔyɔ kunnayara kojugu o dimi bɛ gɛlɛya dɛ ala kana k'o ye ala ka to an ka ɲɔgɔn faamuya halisa parce que an bɛ dɛmɛni de fɛ an bɛ basigi de fɛ parce que jamana fila t'an bolo donc ale y'a to jamana kɔ kan k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ élection mun bɛ nalen a bɛ bɔ a dɔgɔ kɔrɔ dɔgɔkun dama dama kalo fila kɔnɔ baara min kan ka se ka ni dɔ kan ka fara ka kalo fila munna an t'an cɛsiri o ka se ka kɛ waati kɛ o waati la mun b'a yira an na ko kalo fila de bɛna fara kan munna ale taara jamana kɔ kan de k'o fɔ ka sɔrɔ anw bɛ yan ale dun ye politique mɔgɔ ye ale de ko minnu t'a fɛ dɔ ka fara transition kan ko parti 30 de don n'o tɛ parti 200 bɛ Mali kɔnɔ olu bɛɛ sɔnna fo parti 30 alors que parti bɛ Mali kɔnɔ don de b'a jɛ 200 la bon minnu ko dɔ kana fara transition kan o ka ca ni 150 ni kɔ ye an yɛrɛ minnu man ka kulu kɔnɔ a bɛ taa 70 ka taa 80 na société civile sen t'a la o ye minnu ma an ka cadre des partis politiques pour une transition réussie minnu to kɔnɔ n'olu fana ma sɔn dɔ ka fara kan olu fana ka ca donc jɔnni bɛ ka nɛgɛ o tuma u bɛna jamanadenw nɛgɛ yan u bɛna mana da u ɲɛna an nana k'a fɔ an bɛ mana in de bɔ yen bɛɛ ka tiɲɛ ye ani ye jamana jugu ye u tɛ kelen dɛ ani an bɛ ka nin kɛ diyagoya la parce que fo an kana fanga la ala de bɛ fanga di dɛ an bɛ se ka taa élection na ni ala ko parti politique ɲɛmaw bunu u kan bɔ mais maa dɔw bɛ a tɛ parti kɔnɔ ale nana k'a présenter mais kulukulu de bɛ ka tɛmɛ ala ko de bɛ sigi Mali kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ko bali o Ismaël naam kuma la surunya la aw ye politique mɔgɔw ye élection a bɛ kɛ wa a tɛ kɛ wa dɔ ka fara kan ni dɔ farala kan kɔlɔlɔ b'a la kɔlɔlɔ t'a la wa cadre des partis politiques pour une transition réussie bɛnna ka dɔ kana fara kan aw ka jɛkulu an ka jɛkulu ni bi o président bɛ Hussein Aminu Gindo bolo ni ne porte parole ye n'a ye réunion kɛ talata araba tɛmɛnen ni dɔ farala kan don an jigi b'a kan dɔ tɛna fara kan ni dɔ farala kan an jigi b'a kan k'a fɔ an bɛna ɲɔgɔn faamuya Ibrahim Jalachu Ismaël Sako y'a ka kumaw mɛn kosɛbɛ lakana ani kalafili ne yɛrɛ y'a ɲininka ko kalafili bɛ se ka kɛ Mali la a bɛ se ka kɛ Seguba kɔfɛ wa a bɛ se ka kɛ Mopti a bɛ se ka kɛ Yuwaru wa a tɛ se ka kɛ dɛ bi fɛn min kelen bɛ ka dagaba wuli ka maaw dabali ban k'an jɔrɔ n'i y'a ye u b'a fɔ ko fɛn min kelen de ka kɔrɔ ni misiri ye o ye gabugu de ye o tɛ dumuni ye awɔ ka dun k'i kɔnɔ anw ka balo bɛ bɔ min ɲɔnɔ tɛ an b'a dun fo ka taa to feere office la Sénégal ninnu ni Côte d'Ivoire ninnu siga t'a la n'i ye gamiyaka ye ni Ivoirien b'a fɔ de ko n sama Mali gamiyaka la o de ka di olu ye gamiyaka ala bɛ dun Faransi a bɛ dumari Faransi olu b'a bayɛlɛma k'a kɛ bɔrɔ suguya dɔw kɔnɔ k'a feere yen sɔngɔ gɛlɛman b'a la siga t'a la anw balo bɛ bɔ yɔrɔ min n'a fɔra ko banbaganciw bɛ yen ni aw bɛ ka kala ta ko fɔ Abdou o ye faso jugu de ye Abdou Ibrahim Jalachu faso jugu de b'a fɔ sisan ko Ismaël nin ye a ye misali ta ko Afghanistan ko élection bɛ kɛ yen ko Centrafrique ko élection bɛ yen ne ko ko dɔw fin cogo bɛ kelen ye u mɛnɛmɛnɛ cogo tɛ kelen ye dɛ ani Afghanistan tɛ kelen ye dɛ a tɛ nin ye banbaganciw bɛ taa yen tugun san 20 Américains bɛ yen awɔ u bɔra yen u taara yɔrɔ bɛɛ minɛ mɔgɔ ninnu taara yen fo palais kɔnɔ gilet donna ninnu u mana tugun gilet kunkurunin donna ninnu u mana tugun san 20 Américains bɔra u mana tugun bon anw fɛ yan Seguba kɔfɛla la élection bɛ se ka kɛ yen Yuwaru mɔgɔ bɛ se ka taa ni urne ye a tɛ ku i la Ibrahim Jalachu n ko yɔrɔ dɔw la u ye kalafili sɛbɛnw di mɔgɔ ma k'u k'a ɲimi de k'a don i b'a don dɛ i b'a ɲimi de banbaganciw n'u taara mɔgɔ minnu sɔrɔ yen awɔ u bɛ tila ka kangari da ye ko n'u y'i sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ u bɛ kabako da i kan hali k'a dan ala ka hinɛ la ala ka yafa kɛ a ma yɛrɛ fɔ wagati ma sɔbɛla minɛ wagati de siga t'a la anw bɛ se k'an ɲɛ tugun ko kala ka fili kala bɛ fili bi don o don mɔgɔ bɛ faga don o don mɔgɔ bɛ sa siga t'a la dɔgɔkun tɛmɛnen Bayangara ani Bangase an ka sɔrɔsi dɔw man tanya ye matani wɔɔrɔ ala ka ɲin'u la ala ka yafa k'u ma Seydi Su dɔn an bɛ nin gɛrɛntɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka ni kala bɛ fili minnu kandidaw jɔn bɛ se k'i ka V8 ta yan ka taa Mopti sira fɛ jɔn bɛ se k'i ka V8 ta yan ka taa Douentza jɔn bɛ se k'i ka V8 ta yan ka taa Bambaramaw de a taa i ka taa i k'a fa essence la wala gasoil la i ka taa Bambaramaw de i bɛ se ka taa k'i to Bambaramaw de i bɛ se ka taa Tombouctou cɛncɛn fo ka kan ye e bɛ se ka taa fɔ a ye voté ne o kan b'i da wa kala bɛ se ka fili yɔrɔ jumɛn Mali kɔnɔ kan balimaw de bɛ ka taa su ni tile kosɛbɛ tiɲɛ tɛ siga t'o la mɔgɔ jumɛn bɛ se ka t'i yɛrɛ ko fɔsa Seguba kɔfɛla la candidat jumɛn bɛ se ka ba tigɛ ka taa fɔ yen a ye voté ne ɲɔnɔ ko kɛlen bɛ k'an dabali ban bi Ibrahim Jalachu ɲɔnɔ ta in gɛlɛyara kosɛbɛ ɲɔnɔ ta in gɛlɛyara dibati yɛrɛ ɲɔnɔkaw ye lajiba kɛ palais des sports la a tɛ la
i bɛ maɲumatɔkanw de mɛn u ka président kumana Sulemani Kulubali Jarake in fana kumara docteur ni maɲumatɔ ko de don maa n'i bɛ ka kasara maa n'i bɛ ka kasara balo bɛ ka jeni ni ye ala ko de ya silamɛ bɛ mɔgɔ min ko ala i bɛ balo jeni yan malokisɛ tonnen ka tasuma ko la k'o jeni o ye ala koyi maaw bɛ dumuni ɲini na i bɛ ka jeni o ye ala koyi marifa b'i bolo i bɛ maaw fa i bɛ tasuma don balo la dugu kuturu mɔgɔ bɛ ka bɔ ka dugu la n ko dugu dɔw bɛ bɛɛ bɛ ka boli ka na o jɔrɔ bɛ an na an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min si seerew bɛ k'aw ko kalafili jɔrɔ b'o la kala bɛ fili min an faso kɔnɔna na CEDEAO ka o yira na a ko fɔ ninnu k'o yira na Alassane Dramane Ouattara ka na ka n'o yira na kala bɛ se ka fili yɔrɔ min u k'o yira na kɛ an bɛ taa ni urne ni fɛn kala bɛ se ka fili cogo di a yɔrɔ tɛ yen k'an ka kalafili waati ko k'o fɔ Mali jugu wallahi an bɛ jamanadenw ni assise kɛra ni jamanadenw ko k'a ka kɛ cogo min a bɛ kɛ ten de an bɛ tugu jamanadenw de kɔ bɛɛ ka voix comptelen don ni maa mun ye mun fɔ an b'o de fara ɲɔgɔn kan jamanaden fanba ko élection ka kɛ an b'a kɛ mais jamanaden fanba ko ka élection tɛ ka kɛ dɛ an balimaw bɛ ka na u bɛ k'u ka minɛn ta ka dugu dɔw bɛ maa tɛ yen Ibrahima Diallo Su hali kunu tɛnɛ dugu dɔw an ɲɛ b'u la jaw la u bɛ ka don kurun kɔnɔ ka ji tigɛ denbayatigiw n'u ka Allahu akbar makarito ko dan de don Abdou élection bɛ se ka kɛ nin na cogo CEDEAO cɛkɔrɔba fila ninnu u kana nin tɛ de ya kalan ni kodɔn tɛ kelen kodɔn t'u la ou bien hakili wasi de b'u la an bɛ se ka kala fili da cogo di olu de bɛ ka anw ka démocratie de bali ci an ka parti politique ninnu ma ko majorité présidentielle ba olu fana bɛ pan ka woloki la ko ka élection kɛ élection bɛ se ka kɛ yɔrɔ jumɛn mais ja Abdou dɔw bɛ u tɛ hinɛ ja dɔw tɛ hinɛ ja an ka parti politique mɔgɔ dɔw bɛ olu tɛ hinɛ u tɛ makari u tɛ jɔrɔ jamana la wakili b'u yɛrɛ dɔrɔn de la k'an ka kalafili an bɛ se ka kalafili cogo di a kana kɛ législative tɛmɛnen in ye coup d'état wɛrɛ ka kɛ wallahi Allahu akbar Ala k'an kisi an t'a to jamana ka basigi an bɛɛ dun b'a dɔn sɔrɔsi ninnu bɛ baara la an bɛɛ b'a dɔn opérateur économique bɛɛ saralen don sisan a bɛɛ jɔrɔlen don bɛɛ jatigɛlen don foroba nafolo bɛ maa tɔgɔ la a bɛɛ saralen don sisan parce que bɛɛ b'a dɔn ninnu bɛ ka min kɛ an yɛrɛ y'a mɛn kunun ko fɛn min ye soro busonbaga maa kɛmɛ ani kɔ a si kana bɔ bɛɛ ka sɛbɛnfuraw bɛ yen a bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na Ala ka hakili ɲuman d'an ma sabali an ka to jamana ka basigi ni jamana basigila ni kalafili kɛra a banna fɛn min ye ɲɔnɔnkaw ka lajɛ in ye ni ɲɔnɔ ma basigi kɔngɔ b'an bɛɛ faga yan siga t'a la tiɲɛ tɛ o kɔnɔ ma malo bɛ sen min a bɛɛ bɛ a fanba bɛ sɛnɛ de ɲɔnɔ de t'anw ka giriɲɛba ye ni sɛnɛ ma kɛ ɲɔnɔ wala malo bɛ ka malo bɛ ka tigɛ kɔngɔ t'an bɛɛ faga yan siga t'a la o tuma Isa Kulubali ni Seydou Kulubali ye fɛn min sɔrɔ palais des sports la ɲɔnɔnkaw ka jɛkuluba n'a ɲɛmaa ye Sulemani Kulubali an ka fara ɲɔgɔn kan an k'u lamɛn Sulemani Kulubali ne ye ɲɔnɔ ADCN tɔn min sigira ɲɔnɔ cercle bɛɛ ka ɲɛtaa n'a ka yiriwa kama ne ye o président ye Bamakɔ yan se ka dɔɔni fɔ an ye tɔn in kan tɔn in a sigira komi n y'a fɔ cogo min pour que ka ɲɔnɔnkaw ani service da minnu bɛ ɲɔnɔ ka u dɛmɛ fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲɔnɔ bɔ nɔgɔ la a ka ɲɛtaa sira fɛ tɔn in sigira o de kama an y'a ye aw ye lajɛ kɛ bi lajɛ in kun bɛ min ka tɔn yɛrɛ sigi kun ye o de ye parce que n y'a fɔ cogo min ko tɔn sigira ɲɔnɔ ka ɲɛtaa kama ɲɔnɔ ka bɔli nɔgɔ la kama mais mɔgɔ si tɛ yen nɔ jamana si tɛ yen sigida si tɛ yen ko min bɛ se ka bɔ nɔgɔ la ni bɛn tɛ yen ni lafiya tɛ mɔgɔw kan ni mɔgɔ hakili ma sigi ɲɔnɔ cercle bɛ to yɔrɔ min bi an bɛɛ b'a kalama a ko gɛlɛyara sigi gɛlɛyara fo ka taa fɔ a gɛlɛyara adamadenw caman ni bɔra sɛnɛfɛnw caman jenina u bɛ ka continuer ka jeni dugu dɔw yɛrɛ cira dugu dɔw jenina mɔgɔw bɔra k'u ka yɔrɔw bila ka taa sigi dugu wɛrɛw la u bɛna sigi o dugu yɛrɛ minnu fana na o fana olu yɛrɛ fana hakili ma sigi parce que olu fana bɛ jeni wa u bɛ cira u t'a dɔn et puis u bɛna sigi mɔgɔ minnu ka se tɛ olu yɛrɛ fana ye parce que n'i y'a mɛn a bɛ balo a bɛ a ka sɛnɛfɛn de sɔrɔ mɔgɔ caman de bɛ yen bi sumanw bɛ kungo kɔnɔ mɛ mɔgɔ tɛ se ka taa a tigɛ u tɛ se ka taa a kan u sen yɛrɛ tɛ se ka bila foro la. Président an b'a dɔn nin mankan in ma daminɛ a daminɛ kuma mɛnna aw ye ɲɛnabɔ ka tɔn n'o ye ADCN ni Bamakɔ yan yala aw delila ka ko dɔ kɛ nin ko in na. Mankan in kabini a daminɛna ka na bila sisan na an ma sigi faama bonda ni ɲɛmɔgɔ kunda c'est-à-dire mɔgɔ o mɔgɔ n'o da ka kan ka don nin kuma in na ne hakili la an sera a tila bɛɛ ma kabini a daminɛ an sera mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ ma
ma o ye Haut Conseil islamique ye an ser'o ma k'a f'u ye k'a fɔ gɛlɛya b'an kan ɲɔnɔ gɛlɛya min b'an kan an y'a jir'u la k'a jir'u la fana k'a fɔ an nana u k'an dɛmɛ pour que an ka solution bɛ se ka sɔrɔ a la ka lafiya da di an ka ɲɔnɔnkaw ma o conseil jaabi sɔrɔla la parce que o conseil taara u taara u kumana donso ni kungo kɔnɔmɔgɔ ninnu cɛ jadisiw cɛ fo bɛnkan kun sɔrɔla waati dɔ la nɔgɔya ma kɛ wa o nɔgɔya ni o fɛn bɛɛ sɔrɔla mun nɔfɛ parce que anw de sera o conseil ma k'a fɔ u ka an dɛmɛ u ka ɲɔnɔ dɛmɛ pour que an bɛ se ka lafiya cogo min. ɲɔnɔ kuntilama gɛlɛyaw caman b'a fɔ ɲɔnɔ ka kalan bi aw ye lajɛ kɛ yala aw bɛna se ka mun kɛ ɲɔnɔ ko in na. an bɛna se ka mun kɛ an ye min kɛ fɔlɔ an bɛna o dɔw kɛ hali bi kɛ maa fi an sera o conseil ma o conseil ka d'a ma cogoya ɲɛ an bɛ segin ka taa o conseil kelen fɛ o an kun sera ministre de la réconciliation fana ma ani capital polaku ɲɛmɔgɔ kun sera o ma o fana an bɛ se k'o kɛ hali bi an kun sera président ma président de la transition an kun sera o ma a waati Asimi kun ye vice président an sera Asimi fana ma an ni ninnu bɛɛ ye ɲɔgɔn ye bon an ma jigi wɔɔrɔ ko sɔrɔ u fɛ yen donc hali bi an jigi b'u bɛɛ kan an bɛna ɲini fana ka u ye pour que ni fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ an balimaw ka lafiya mɔgɔw ni ka kisi mɔgɔw bolofɛnw ka kisi. ɲɔnɔkaw ka ca Bamakɔ yan yala aw bɛna fɛɛrɛ kɛ ɲɔnɔka minnu Bamakɔ aw bɛɛ ka jɛ ka kuma kelen fɔ. an bɛɛ hami ye kelen ye o a bɛ fɔ min ma ko marché an ma se o yɔrɔ ma fɔlɔ parce que faamaw m'a fɔ an ye k'u dɛsɛra an jigi bɛ faamaw kan o m'a fɔ an ye k'u dɛsɛra bon o conseil min fana ni o b'an dɛmɛ na an ka baaraw la olu fana m'a fɔ k'a fɔ k'u t'an dɛmɛ donc pour que ka bɔ ka taa mankan ci k'a fɔ an fo nin ka kɛ nin ka kɛ nin ka kɛ o b'a sɔrɔ minnu ka kan k'a kɛ minnu ka kan k'i dɛmɛ olu ye u fori ka bɔ i kɔrɔ de k'a fɔ ko u tɛ se k'i dɛmɛ bilen ou bien i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ u dɛsɛra bon an ma dɛsɛ yɔrɔ ye fɔlɔ bon an ma ban yɔrɔ fana ye an dɛmɛbagaw kɔrɔ ka bɔ ka marche kɛ ka mankanw kɛ o t'an ka programme na fɔlɔ m'a fɔ peut-être comme adamaden ko don m'a fɔ sinikɛnɛ a tɛna se ka kɛ o bɛ Ala bolo mais bi bi in na kɔni an hakili t'o kan hakilisigi kuma min bɛ ne bolo k'a fɔ c'est que diɲɛlatigɛ kɔnɔ ko o ko n'a ye mɔgɔ sɔrɔ i k'a da Ala kan min bɛ ɲɔnɔnkaw kan bi an si sago tɛ mais Ala de ye nin latigɛ k'a fɔ nin waati mana se nin ko sugu bɛ se ɲɔnɔnkaw ma o Ala kelen bɛ yen o a bɛ ban ne tɛ se k'a f'i ye bi k'a fɔ a bɛ ban bi a bɛ ban sini ou bien k'a fɔ nin fɛɛrɛ de bɛna tigɛ sisan k'a ban mais n b'a dɔn kɔni Ala t'an to nin na Ala ka ɲi o ma nin fɛn bɛ ban fo a laban an b'a baro kɛ ne kɔni ne dalen b'o la comme Ala ka maafa mɔgɔw an ka mɔgɔw k'u hakili sigi min kɔni kɛra a gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara fo ka taa fɔ a gɛlɛyara mais a solution b'a la bolo dɛ wa a solution bɛ sɔrɔ malokan waati mɔgɔw tɛ ka se ka malo kan dɔw ka foro ka jeni dɔw ta bɛ ka jeni bɛ nin bɛɛ kalama an fana ka bi réunion kun ye mun ye bi réunion kun de ye pour que k'o kow baliw ni fura min bɛ se ka sɔrɔ o la joona joona pour que o fɛɛrɛw ka tigɛ an kɔni ka bi réunion kun de ye solution ka sɔrɔ joona an ma réunion kɛ k'a fɔ an bɛ taa mɔgɔ kɛlɛ k'a fɔ nin bɛ yan fɛ nin bɛ yan fɛ an ka réunion ma sigi o kan dɛ réunion kɔni sigira pour que nɔgɔya bɛ se ka se ɲɔgɔn yɔrɔ la cogo min ko minnu bɛ sen na sisan o bɛ se ka dabila sisan joona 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 cogo min pour que mɔgɔw bɛ se ka u ka sumanw sɔrɔ pour que niw bɛ se ka kisi ka kuma kun cɛ kɔni ne bɛ min fɔ an balimaw ye u k'u hakili sigi u k'u jigi da Ala kan hali bi an ka continuer an k'an jigi da an ka ɲɛmɔgɔw kan ni daɲuman fɛn o fɛn fana k'a bɛ don an ka kuma la k'an dɛmɛ an kungo la an k'an jigi da o bɛɛ lajɛlen kan mais an yɛrɛ dama an ka hakili to ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn hinɛ minɛ an ka ɲɔgɔn tin minɛ an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ anw yɛrɛ dama yen nɔ ɲɔnɔnkaw yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn jugu mɔgɔ jugu kɔni donna an cɛ la k'an kɔ don ɲɔgɔn ma an yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn jugu ye wa an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kisi bɛ o ɲɔgɔn minɛ de la n'an fara farala dɔrɔn ko bɛɛ bɛ tiɲɛ an ka da ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka dugawu kɛ Ala k'an bɔ nin ɲangata kɔnɔ. tiɲɛ k'a fɔ Abdou Ibrahim Jalachu Mali kɔnɔ ni fɛn ɲana kosɛbɛ Musa fanga kɔnɔ hakili aw y'an dɔgɔninw aw ye réalisation kɛ dɛ an y'a kɛ 7h moins aw taa yiriw arrosé aw taa sobaw ko kosɛbɛ aw bɛ tila ka na don classe kɔnɔ hali samedi ni dimanche e ma Bamakɔ ani région caman bɛ yen e ma yiritu y'u kɔnɔ wa siga t'a la ala ni ruralisation a bɛɛ ma tiɲɛ Musa bolo dɛ caman ɲana caman yɛrɛ de ɲana hali ka tɛmɛ o kan sanjanw na Sahel vert tun bɛ yen ko yirinin turu an bɛɛ ka yirinin turu awɔ jongoloni Isa jongoloni jongoloni Kulubali kɔrɔkɛ ale tun b'a émission kɛ hors thème na kosɛbɛ e ma immeuble dɔ tɔgɔ da ko immeuble Sahel vert awɔ
tiɲɛ abo bɛɛ de tun bɛ yiri turu ekɔlisow tile t'a kɔnɔ bilen nin bɛɛ ye Musa ka tiɲɛ dɔ ye siga t'a la conseil à la ruralisation tun bɛ yen nka sisan an bɛ ɲini ka ban an yɛrɛ la nka sibiridon e tun bɛ sigida 5nan na awɔ yirituru dɔ kɛra yen a kɛra fan jumɛn a kɛra Dawudabugu kɛnɛyaso kɔnɔna na Dawudabugu centre de santé min bɛ Olympe duguma ayiwa an yɛrɛ ka denmisɛnnin jɛkulu dɔw u ye wulikajɔ dɔ kɛ u ni eaux et forêts maaw ye yiriju 100 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko d'u ma u ka se ka yala ka turuturu o kɛra sababu ye yiriden 50 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko y'o turu ye ka dɔw di mɔgɔ dɔw ma baara wɛrɛ b'u bolo don n'a nataw la Abdou an y'a fɔ sisan aw bɛ premier cycle la tuma min aw ye ruralisation kɛ aw bɛ tun t'aw ka arrosoir ni arrosoir tɛ mun bolo aw bɛ siyo ta aw bɛ walima piton ta i b'a aw bɛ taa yiri sɔn kosɛbɛ yiri turuli man gɛlɛn dɛ a sɔnni kosɛbɛ o de tun ka gɛlɛn i y'a dɔn aw ka ruralisation na n'aw tun ma taa Ibrahima responsable bɛ sigi de bigi b'a bolo n'aw tun ma taa ji kɛ yiri kɔrɔ ma jigi ta kɔrɔ ni nana monsieur b'i ta par 4 siga t'a la o y'a sɔrɔ école yɛrɛ tun bɛ école yɛrɛ a tɛ komi Alpha de ye Mali kalan cɛ Ibrahima Jelichu k'a fɔ ko kalanden kana bugɔ tuguni tiɲɛ don Ibrahima Jelichu n'i ko kalanden kana bugɔ ko togoda kelen écoleso kelen ala Alpha y'an faga dɛ Ala k'a nɔgɔya a y'an ka kalan cɛ ale école karamɔgɔ a fa école karamɔgɔ Alpha y'an tɔɲɔ dɛ e bɛ se k'a fɔ ko kalanden man ka bugɔ ko kalanden man ka bugɔ ko togoda kelen kalanso jɛnɛkala de ka jugu e fili ma nka yiri turu in na e maa dɔw sɔrɔ k'o ɲininka dɛ awɔ yira dɔn ka yiri turu kɛnɛyaso kɔnɔ a ka ɲi kosɛbɛ u ka kɛnɛyaso directeur ale yɛrɛ ko nin kɔni ye tabarikala de olu bɛ n'u janto yiri ninnu ka d'a kan ni banabagatɔ mun nɔgɔyara kosɛbɛ se k'a ka sigi la yɛrɛ yiri sumakɔrɔ la tabarikala yiri nafa tɛ ban walahi i ye dɔw ɲininka an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn ne tɔgɔ ye Saka Kalifa Male ne ye nin dɔgɔtɔrɔso in médecin directeur ye ayiwa RGM maaw u ye waleya ɲuman dɔ kɛ i ka kɛnɛyaso la bi ne ye yiri turu ye yiri du 32 ni waleya ɲuman in a bɛ bila minɛ ɲuman kɔnɔ komi bɔla kuma na sisan k'a fɔ yiri turu in bɛ ne nimisi wasa a bɛ n content n y'a fɔ nin y'a siɲɛ 2nan de ye association bɛ na ka na yiri turu kan fɛ o bɛ fɛn dɔ de yira ça veut dire que anw bɛ ka baara min kɛ mɔgɔw ɲɛ b'a la 1 2 n'i y'a mɛn an ka taa kunun ta yɔrɔ la c'est que kunun ta de diya la dɔw ye yiri dɔw turu an y'o yiri sun yira an y'o entretenu ça veut dire que ninnu fana y'u référé kan k'a fɔ n'i ye yiri turu o ye 1 ye mais f'i ka yiri tɔbɔtɔ ça veut dire n'u y'a turu an fɛ yan an bɛ se k'a tɔbɔtɔ bi kɔni ne ni n ka dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw an bɛɛ nisɔndiyalen don nin ko in na ayiwa welekan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma nin waleya ɲumanw na welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma o de ye k'a fɔ jamana kɔnɔden bɛɛ k'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ président i n'a fɔ premier ministre i n'a fɔ ministre olu bɛ sanfɛ wale ɲuman ko b'u kɔnɔ mais u tɛ se ka jigin ka na dugu ma ka na baara bɛɛ kɛ les acteurs sur le terrain n'an y'an bɛɛ kɛ comme n'a fɔ ni n tɛ jamana tɛ se ka bouger o kɔrɔ ye i kan ka mun kɛ i b'o kɛ fo ka dɔ kɛ dɔ wɛrɛ ta la ninnu filɛ ka mun kɛ ni jamana denmisɛnnin bɛɛ y'a kɛ ninnu ta in cogo la an bɛ taa san 10 sɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ yiri bɛ Mali yɔrɔ bɛɛ donc jamanaden bɛɛ kan ka ninnu ladege k'u ka baara ɲuman ɲɔgɔnna kɛ ne ka welewele kan ye ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ ma an bɛ yɔrɔ min na bi maliyɛn bɛɛ kan k'i yɛrɛ kɛ Mali président bɛɛ kan k'i yɛrɛ kɛ Mali premier ministre ye ka baara kɛ pour que jamana in ka se ka bɔ nɔgɔ la nin y'o sira dɔ ye Aïssata Tangara ayiwa yiri turu la aw ka kɛnɛyaso la bi ni bɛ e bila minɛ jumɛn kɔnɔ ɲɛna nisɔndiya bonyana parce que ni yiri turu la yiri nafa ka bon a tɛ fɔ ka ban musow mana na yan u bɛ se ka sigi a suma na n'a sɔrɔ la yiri kun bɛ yan sisan an tɛ baasi ko ɲɛɲini tiɲɛna a diyara n ye a bonyana ma Ala ka barika don a la ayiwa welekan min bɛ bolo ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma bɛɛ ka nin waleya ɲuman ɲɔgɔnna daminɛ wallahi bɛɛ k'i jija yiri turu la nafa b'a la a nafa tɛ fɔ ka ban an kɔni an bɛ kan ka nin kɛ a diyara n ye hali sisan Ala k'an bɛn ɲɔgɔnna wɛrɛ ma a diyara n ye yɛrɛ de foli diyara n ye Ala ka barika don baara la ne tɔgɔ ye Abari Sise ne ye trésorier de CESCOM la yan content ba de don ni ye aw choisilen k'a fɔ k'a bɛna yiri turu an fɛ yan c'est que i b'a sɔrɔ hakili b'a na de an b'a bila hakili la k'a fɔ ko vraiment ko bamananw b'a fɔ kan dalen na ko mɔgɔ ɲɛ kɔɲɔmuso cɛ ko mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ bɛ kɔɲɔmuso la min t'a cɛ ye o diyara anw ye kosɛbɛ parce que anw ye kɔɲɔmuso cɛ aw ye mɔgɔ wɛrɛw ye aw de ɲɛ bɔra anw ka kɔɲɔ fɛ vraiment sérieusement content ni an bɛ équipe de dilan uniquement pour l'arrosage de fɛn sɔnni kama n tɛ yiri dɔ in na an y'an to an ye fɛɛrɛ bɛ kɛ pour que a bɛ se ka balo cogo min an b'o fɛɛrɛ kelen de kɛ pour que nin fana ka se ka balo cogo min inchallah n'Ala sɔnna a bɛna wagati wɛrɛ a bɛna sɔrɔ a bonyana. ne tɔgɔ ye Mama Seyni Traoré ne ye RJDM secrétaire général ye ayiwa san'an ka taa ɲɛ RJDM mun fɛn don RJDM ye association ye min ye an sifinnakaw faralen don ɲɔgɔn kan
donc a bɛ senna depuis san 2011 kuma ninnu ka na se sisan ma an ye fɛn caman kɛ fɛn o fɛn ye kalanko siraw ye ani jeunes dɛmɛ siraw donc RJDM bɛ intervenir o bɛɛ la an bɛ intervenir kɛnɛyako siraw fana la donc an kɔni jɔyɔrɔ ye fɛn o fɛn ye RJDM bɛ i seko k'o la. Ayiwa bi sɔgɔmada in na sibiri an sera Dawudabugu kɛnɛyaso dɔ kɔnɔna na min ye yirituru baaraw ye a y'o bila sen kan mun hakilina de nana ni nin hakilina ɲuman ye. Bon hakilina min nana ni yirituru ye ni RJDM ye ni initiative ta o ye n'an yɛrɛ ye sigidaw jateminɛli kɛ bi tile bɛ ka fariya ka taa fɛ don o don san bɛ na a bɛ tiɲɛni ni fɛnw kɛ donc an ka kalanbaaw ye min fɔ an ye yirituru bɛ fɛn camanba de b'o la donc o de kama an fana ye initiative ta an ko c'est vrai samiya dɔ caman kɛla samiya la mais an ko an tɛ fɛ ɲinan samiya ka ban fiyewu n'an ma yiri dɔw turu donc an ye dɔgɔtɔrɔso ta an nana ka na turu yan donc yiri dɔw bɛ yan déjà an y'a ye o yiriw minɛna ka ɲa vraiment o y'an hakili gɛlɛya ko la kosɛbɛ o y'an hakili sigi an k'an bɛna yiri ninnu turu yan donc an ye yiri 50 ɲɔgɔnna de turu bi sɔgɔmada in na donc o fana an ye dɛmɛ sɔrɔ an ka eaux et forêts yɔrɔ an b'u fo kosɛbɛ u ye yiriden 100 d'an ma donc an ye 50 turu yan an bɛna yiri tɔw tilan mɔgɔw fana ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ taa turu sodaw ni karew ni ekɔlisodaw la donc o bɛɛ ye dɛmɛ ye pour que ka se ka climat bɛɛ b'a kalama ko climat tagacogo man ɲi sisan donc o de y'an bila ka ni hakilina in ta bi ka na yirituru Dawudabugu yan. Ka kɔni ye a ye yirituru waleya dɔw kɛ jamana kɔnɔ wa. kɔni an ye yirituru waleyaw caman kɛ ka tɛmɛ an ye ale foncer kiriw fana kɛ en même temps yirituru kɛ ka caniveau bɔw kɛ an ye dɔw kɛ Dawudabugu yan an ye dɔw kɛ Ɲamana fana n'o ye Atirebugu ninnu kɔnɔnaw ye. Ayiwa ka sanga ni waleya nin bɛɛ lajɛlen ma aw yɛrɛ ka laɲini fanba ye jumɛn ye politique ko b'a dukɔrɔ wa walima aw yɛrɛ ka dɛmɛ de a bɛ bɔ aw yɛrɛ de dufa la. Politique mɔgɔ foyi ma anw dɛmɛ nin ko la nin ye RJDM mɔgɔ yɛrɛ ka tan n'u ka mugan membre ka cotisation de kɛla ka ni activité in kɛ n y'a fɔ n ka kumaw la n ko RJDM bɛ yen depuis 2011 fo bi n'a sɔrɔ ni politique fɛn de kun don ça b'a sɔrɔ a dɔnna donc an ta tɛ politique ko ye an seko ye min ye fasoko la ka se k'o kɛ en tant que jeune. Ka da o kan aw mago bɛ dɛmɛ la ka ɲɛsin jamanatigiw yɔrɔ waleya nin bɛɛ lajɛlen dalen bɛ aw yɛrɛ de kɔ kan. Non a bɛɛ dalen t'an kɔ kan jamana bɛɛ bɛ boli politiciens ni fɛnw kɔ RJDM n'an ka hakilila ye min ye an jɔyɔrɔ ye min ye fasoko la an b'o kɛ ni jamana marabagaw bɛ se k'an dɛmɛ o sens la a bɛ diya n ye kosɛbɛ parce que ko bɔlɔngɔni den kelen tɛ se ka bɛlɛ ta jama faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ se ka ko caman kɛ donc an kɔni ni mɔgɔw hakilila ɲuman fɛn fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i kɛla jamana marabaga ye i kɛra kɛn yɛrɛ baarakɛla ye n'i bɛ se k'anw dɛmɛ an ka hakilina ninnu na ka se ka faso dɛmɛ an bɛ i bisimila. Ka kuma in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dakuruɲɛ kelen. N bɛ min fɔ n ka kuma laban na o ye an bɛ jeunesse bɛɛ wele bɛɛ ka wuli k'i jɔ Mali bi mago b'an bɛɛ de ka dɛmɛ la bi bi in na donc i sigi yɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ o yɔrɔ ma i k'a dɔn i kan ka se ka ko dɔ kɛ faso ye donc i seko ni damayira ye min ye i k'o kɛ quoi o weleweleda de tun bɛ ne bolo. An b'i fo. Tɔgɔ ye Sumana Kulibali ne bɛ Dawudabugu yan nɔ o ni RJDM membre ye. Ayiwa RJDM kabini baaraw daminɛna fo bi nɔ bɔra wa. RJDM ye baara caman kɛ an bɛ se k'a fɔ ko nɔ bɔra. I bɛ se k'o dɔ fɔ an ye wa. An ye activité dɔ kɛ min ye jelidi ye Banginda na an taara jelidi dɔw kɛ yen nɔ o kɔfɛ an tilala ka formation dɔ fana kɛ jeunes kun. Formation suguya di. Formation min b'a permettre jeunes bɛ se ka baara ko lasɔrɔ cogoya min na u bɛ se k'u dege baara ɲini na ani baara dege t'a sɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ se bolola baara dɔw la u t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ nafa lase olu ma bon an ye formation dɔw k'u kun mun y'u permettre u ka se ka segin ka u ka o baara ninnu k'olu waleya. Ka da o kan dɔ wɛrɛ kɛla wa. Ka da o kan an filɛ nin ye an activité min dal'o kan o activité filɛ n'o ye yirituru ye bon an kɛlen don ka programme wɛrɛ b'an bolo tuguni an kan ka min kɛ. Programme olu bɛna kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan walima jamana yɛrɛ kɔnɔnataw b'a la. Bon olu bɛna kɛ Bamakɔ yan an b'olu kɛ Bamakɔ yan mais an hakili b'a la ka taa Mali dugu wɛrɛw la. N'an y'a faamuya RJDM a dalen bɛ Bamakɔ dɔrɔn de kɔnɔna la wa. RJDM dalen tɛ Bamakɔ RJDM n'an an b'a ɲɛfɔ RJDM yɛrɛ bɛ daminɛ don min na i b'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na 2011 wagati Bamakɔ quartier mɔgɔ bɛɛ dɔɔni tun b'a la hali n'a kɛla mɔgɔ kelen o dɔ tun bɛ RJDM na wa alhamdulillah an bɛ yɔrɔ min na ko bi RJDM mɔgɔ dɔw yɛrɛ taala kɔfɛ olu taala Faransi ni fɛnw na olu y'an ka mɔgɔ dɔw ye i b'a fɔ min kɛra président fondateur olu n'a secrétaire général olu dɔw ta la bon an y'o essayer k'olu de substituer président wɛrɛw la. Olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ tɔn yɛrɛ baaraw la. Olu jɔyɔrɔ ka bon tɔn yɛrɛ baaraw la parce que hali n'u tɛ yan nɔ a bɛ komi u bɛ yan parce que an b'u ka hakilinaw sɔrɔ bon diɲɛnatigɛ ko bɛɛ dun ye hakilina ko de n'i bɛ hakilina sɔrɔ ka baara kɛnɛ ka ban hakilina ɲuman o bɛ fɛn bɛɛ bɔ. Wele kan ɲɛsin denmisɛnninw ma u ka se ka dusu ta ka RJDM ka waleya ɲuman ɲɔgɔnna bila sen kan. Bon ne bɛ min lase denmisɛnninw ma n'o ye sifinnakaw ye an filɛ baara min na nin ye yɛrɛ baara de c'est jamanajɔ baara don bon ni bɛɛ wulila ka ni ɲɔgɔnna kɛ i b'a ye Mali filɛ nin an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn fɔ Mali kɔnɔna la an tɛna o ye tuguni jeune bɛɛ ka wuli bɛɛ fana ka to ka ko ni fitini kɛ parce que mɔgɔ kana jɔn fɛn na quoi a bɛ se ka e bɛ fɛn dɔ e bɛ jɔn o la o ta i k'o kɛ dɔrɔn hali que gabakurun ta ka bɔ sira kan dɔrɔn i b'a a bɛ se ka kɛ fɛn ye sababu ye min kɔlɔlɔ tɛna se
modoma octobre kalo tile 7 tɛmɛnen an ka gouvernement ɲɛma Choguel Kokala Maïga kosɛbɛ a y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa Genève ko journée mondiale du coton a bɛ ne b'a fɛ mun faamu Mali bɛ kɔɔri sɛnɛ Mali ye sabanan ye hakili la kosɛbɛ Burkina b'a sɛnɛ Brésil b'a sɛnɛ Ghana b'a sɛnɛ o sayɛlɛma ɲɛnajɛw mana kɛ farafinna yan ko fo sus olu bɛ kɔɔri de sɛnɛ a bɛ se ka kɛ u b'a bayɛlɛma walima fɛɛrɛ caman b'olu bolo n'an ka faamaw ma feere kɛ an k'a bayɛlɛma an tɛ se ka hali t-shirt dilan hali t-shirt dilan yɔrɔ tɛ yan an tun bɛ kɔɔri sɛnɛ a fɔra ko ɲinan ko kɔɔri kosɛbɛ k'an kan ka taa fo tonne 1,000,000 a n'a kunkan fɛn tabarikala fɛn min ye Seku Kulubali ye Kucala chambre d'agriculture président a ye sika b'o la ko perepere-latigɛ ne ko n ko tabarikala alhamdulillah ko kɔɔri ko ɲinan kɔni k'u bɛ 1,000,000 ka n'a kunkan bɛn Seku Kulubali y'o fɔ ala k'o kɛ premier ministre tun taara Suisse nka kabiri ntɛnɛn fo k'a bila talata in na lasigi dɔw bɛ sen na fɛn min ye coton culture ye n'a ɲɛma ye Bakari Kɔnɛ ye u ye lasigi in daminɛ nka lasigi in na an kɔni ye maa ci ka taa n'o ye Ablaye Kanta ye Ablaye Kanta ye fɛn min sɔrɔ o kɛnɛ kan tile filasigi don an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn Mali kɔɔrisɛnɛnaw u ka tɔnba min ɲɛma ye Bakari Kɔnɛ ye u ka tɔn bolofaraw bɔla u ka bolofaraw la min kana jama lajɛrɛ kɛ jama lajɛrɛ min bɛ tali kɛ tile 2 bɔɲɔgɔn kan hakili jagabɔ ani hakili falen o min bɛna kɛ tile 2 in kɔnɔ o de ye k'a fɔ u ka tɔn olu tɛ ɲɛma dɔn a la bi Bakari Kɔnɛ kɔ ani maa tɛna sigi u ka tɔnba in kunna min tɛ sɛnɛkɛla ye wa furancɛla fanga olu yɛrɛ mɔgɔ t'o la sera minnu sɔrɔla kɛnɛ kan ye olu dɔw filɛ nin ye. Ne tɔgɔ Yawa Kɔnɛ ne bɛ bɔ Kajulu ne ye confédération secrétaire général ye mankan in bɛɛ yɛrɛ kun bɛ fɛn jumɛn kan mun nana ni nin bɛɛ ye ka anw tila u banbalen bɛ fɛn jumɛn kan k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw bɛɛlen tɛ an bɛɛ bɛ wuli a kɔnɔna na anw de don wa fan dɔ in de don wa an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama wa baara o baara an jɛra k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ k'u to yɔrɔ kelen min na an bɛɛ ka kɛ a seere ye kalontigɛ man ɲi ne ye collectif ka kuma ta bi a fɔra de ko ka assise recommandation ko k'o de appliquer ko sɛnɛkɛlaw jɛlen bɛ o de la depuis o waati k'a sɔrɔ an bɛ bureau sigi la o kɛra sababu ye an fa min ye président intérimaire ye a ma sɔn ka passation kɛ jɛlenya la anw ye depuis o waati an ka bureau kɔrɔ mun nana tɔnsigi kɛ k'a fɔ ko passation foyi si ma kɛ baga tugu la u fɔ k'o jɛya u nana u ka tɔnsigi kɛ k'a fu an fa hakili la u k'a fɛngɛ ale ka continuer o ma kɛ min kɛ ale démissionnera ale wala sɛmɛ démission papier de kɛra passation ma kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ne b'a fɔ assise nin labɛnna waati min na a labɛn cogo kɛra cogo di juguya tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ koyi wa kuma minnu bi k'a fɔ ne Yakuba kun b'a kalontigiya parce que ne kɛra assise kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan ministre ye assise lancement kɛ don min ale ko atelier bɛ kɛ point minnu kan o tun bɛ point 7 bɔ nka ale ka fɛn bɛɛ kun bololen don filière coton kan o kɔrɔ ye maa o maa bolo bɛ kɔɔri baara in na o siɲɛni bɛɛ de bi lajɛ gɛlɛya ni nɔgɔmada minnu b'a la an bɛ se ka gɛlɛya ninnu ta k'o furakɛ cogoya min na papier fɔlɔ min bɛ kɛ ko terme de référence o CDRL fɔlɔ ministère la mun bɔra n'o copie bɛ mɔgɔ bolo ani a nana yɛlɛma CMDT o b'a la ka yɛlɛma CMDT ye CDRL wɛrɛ bɔ o fɛnɛ kɛra fɛn 3 dɔrɔn ye gɛlɛya bɛ kɔɔri sɛnɛ de kan anw b'a la CMDT b'a la hakaja banque b'a la transporteur maa caman de b'a kɔnɔna na hali gouvernement b'a la mais assise nana boli point 3 jumɛn kan ko kɔɔri sɛnɛw ka tɔn la taama cogoya o bɛ se ka kɔɔri sɛnɛ gɛlɛyaw fɔ filanan ko kɛfɛnw ɲinini o kɛcogo sabanan yɛrɛ ne tɛ n da don o la parce que ne m'o jate o kɛra CMDT ka engagement ka baara ye an kun ma k'a jate bɔ la anw ka lataama cogoya ye mun ye je pense bɛnkan sɛbɛn wɛrɛ bɛ anw ni CMDT cɛ ni feere kɛra anw bɛ dɔ sɔrɔ olu bɛ dɔ sɔrɔ olu ka lataama cogoya ma kɛ assise la anw ta de kɛra assise la ka kuma dilan ka don dɔw da olu ka taa o fɔ ko sɛnɛkɛla dɔw don a kɛra bɛɛ ɲɛna dɛ wa bɛɛ bɛ sa komi dɔ ma kɛ an ka jɛya ɲɔgɔn ye walasa baara in ka tile olu yɛrɛ de ye jama wele sɛnɛkɛla Bakari Kɔnɛ filɛ bi a k'a fɔ ko ale bɛ CMDT chef d'État invité tɔnsigi la est-ce que a bɛ taa mais assise jama welela cogo di ni confédération ye mɔgɔ 5 di collectif ka mɔgɔ 5 di ne bolo o tɛ baasi ye mais CMDT agent mun ye chef secteur ye ale de bɛ mɔgɔ dɔw wɛrɛw tɔmɔ k'o tɔgɔw di anw sɛnɛkɛ ɲɔgɔn dɔw u ka na ka tɔnsigi kɛ n'olu ye fɔlɔ aw ka taa nin fɔ e sɛnɛkɛla e fana bɛ taa o fɔ ka ɲinɛ k'a fɔ e bɛ k'i ka tɔnɔ de datugu k'a yɛlɛ k'a di i ka partenaire ma kɛlɛ tɛ ni
fɛn de tɛ o anw jɛlen don fɛn na an bɛɛ ka intérêt bɛ fɛn min na n'u yɛrɛ e dilan e ka taa e nin yɔrɔ ta k'a di olu ma o fili ye jɔn ye an ka baara de kɛra o cogoya la k'a fɔ bureau cogoya man ɲɛ k'a sigi cogo man ɲɛ ala ni ko cɛ hali ni min mako b'a rapport la an bɛ se ka rapport bɔ k'a d'e ma bureau sigira min kɛ an b'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ an ka bureau ko kɔlɔsi ka fɛn ni sariya ye o ye développement social ye anw ka mɔgɔw ni développement social bɔra ka filiale 4 de bɛ taama a don kama secteur 42 40 yera o sigi cogo ɲɛna Sikaso fédération sigi cogo ɲɛna Kita ɲɛna fana wajibi la même chose gɛlɛya tun bɛ Kucala a don kama o rapport bɛ a ko fiɲɛ t'a tɔ si la Kucala ka gɛlɛya tun ye mun ye u nana dilan tribunal niveau la mɔgɔ minnu taara jama fɛ olu de ma plainte déposé minnu binna olu de plainte déposé ni u jaabi bɔra k'a da ja ko k'a fɔra a kɛra sariya kɔnɔna na je pense que mɔgɔ si tɛ tribunal sanfɛ bilen dɛ an fan sinsinna o de kan Kucala sigira o kɔnɔna na ka na confédération sigi o kɔnɔna na o grɔsiw bɛɛ bɛ yen fɛn jumɛn b'a jira tugun k'a fɔ ko confédération ma sigi sariya kɔnɔ ne Yakuba kun tɛ o ye o assise recommandation min fɔra ko ka colère transitoire sigi ko ka mɔgɔ nommé min filɛ nin ye an bɛ min kɛlɛ la bi ko Solane Fɔnba nommé la wa ne bolo ne ma da la n'a fɔra dugumala la a kɔni ma fɔ anw fɛ yen Sikaso ka rapport bɛ ne bolo fana wajibɛn ta bɛ ne bolo parce que a kɛra yɔrɔ 5 mais yɔrɔ 3 o rapport kɔni bɛ ne bolo a ma fɔ o yɔrɔ la k'a fɔ ko ka colère transitoire sigi anw nana synthèse kɛ yan Bamakɔ a kuma fɔra a ma an ka wulila salle kɔnɔ o ye tiɲɛ ye mais est ce que a sera ka don fɛn kɔnɔna na fɛn o fɛn tun bɛ yan Bamakɔ est ce que a sera ka an bɛnna kan Amadu mais o de bɛ ka réclamer bi k'a fɔ ko Sénégalais ko ka colère transitoire de sigi président kiri fɛn o fɛn fɔ a sɛgɛ bɛɛ bɛ bɔra nin yɔrɔ ninnu de la an bɛɛ y'a seere Seguba y'a fɔ cogo min don min na résolution bɛ kalan Mɔgɔtari wa ɲana nango yɛrɛ bɛ yen ministre de l'agriculture bɛ yen a kuma ma fɔ wa o fana o résolution ninnu bɛ anw bolo colère ko kuma ma fɔ mais rapport min nana labɛn consultant min ye baara kɛ ale de y'a don a la fɛn wɛrɛw b'a kɔnɔ mun ma fɔ jama ɲɛna yɛrɛ donc anw bolo a rapport manipulera aw bɛ taa fɛn labɛn sɛnɛkɛlaw kɔ kan k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw ka jɛn n'a ye. Ne tɔgɔ ye Lasina Dumuya Dogo union secteur président Sikaso filiale la an y'a daminɛ cogo min nin tɛ dɛ mais sisan ne nana mɛn k'a fɔ ɲɛmɔgɔ sigira Bamakɔ yan ko ka o démembrement sigi dugu ma an ye Bagatogola kɛlɛdi nin de ye kabini aw ye bureau sigi 2007 ka na se fɔ 2014 ma fɛn fɔ mɔgɔw barara ka don wada la an y'o mɛn da min na an ko nin tɛ a t'o ye bureau ka kana sigi dugu ma ka yɛlɛ an de kuti o ma bɛn minnu ma an farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ma jɛn ni nin taabolo ye an kana bureau ta dugu ma an ka yɛlɛ an sera yɔrɔ caman na faamaw ko bɔn nin kɔni sigira ka ban a ye ala minɛ manda wɛrɛ a ye ala bɛn a ko kɔnɔ an tora o hukumu kɔnɔna la ala y'a kɛ Bakari nana ka na élection organiser k'a bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka taa i ka mara la ka t'i ka campagne kɛ ala y'a kɛ union secteur nana sigi dugu ma ala ne ni hakili la élection kɔni mana kɛ cogo cogo gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la bɛɛ tɛ se ka gagner kelen ye o secteur nana sigi 42 sigira normal la o ko kuncɛ o kuncɛlen kɔrɔ ko sa mankan wɛrɛw nana wuli sanfɛ yan k'u ma jɛn ni bureau cogoya ye n'o ye collectif ye mais dɔwɛrɛ ma kɛ précisément nangɔ de y'an bila ɲɔgɔn na n'o tɛ gɛlɛya t'aw ni ɲɔgɔn cɛ u nana assise bolo da a ma dabɔ kɔɔri sɛnɛ yiriwali kama dɛ a dabɔra kɔɔri sɛnɛ cɛli de kama parce que u ko ka bureau ci ka bɔ yen an ka sɛnɛfɛnw fo k'o tɛmɛ CMDT ma u ye mɔgɔw monter k'a fɔ secteur y'a kɛ ka mɔgɔw monter ka taa bon minnu perdila dugu ma élection na u y'olu de tɔmɔ yɔrɔ la k'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu ka taa nin fɔ dugu ma assise yɔrɔ la assise a gɛlɛra anw fɛ Buguni kosɛbɛ maa ma jɛnna an ko an ti jɛnna bi an ti jɛnna sini an tɛ se ka muruku k'an yɛrɛ kɔnɔ fara a ma don a la. Ne tɔgɔ ye Tijan Danbele ne bɛ bɔ Moribila commune na Kembarna secteur la n ka foli bɛ an ka ɲɛmɔgɔw ye Bakari Kɔnɛ ni Jasini Bakari Kilejo ma n ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye anw nana terrain na kuma min fɔra an y'a ye anw bɛɛ lajɛlen ye sɛnɛkɛlaw ye nin ko in anw sigilen ka ko in filɛ ko anw mɔnyɛlen don mɔnyɛ yɔrɔ tɛ nin yɔrɔ ye dɛ anw minnu ye sɛnɛkɛlaw ye n'i ye ne fana lajɛ bi Kembarna secteur la ne fana tɛ mɔgɔ jate kɔɔri sɛnɛ la nka n'i y'a ye kuma in anw sigira anw mɔnyɛlen don ko in bɛ k'a kɛ anw tɛ k'a kuma ne tɛna kuma caman fɔ koyi ne ta ye min ye an ka ɲɛmɔgɔw u ka wuli ka se Asim ma nagɔ min nalen filɛ nin ye ko a bɛ na CMDT la a mana CMDT ko la o a nana ka na kɔɔri sɛnɛ tiɲɛ a nana ka na kɔɔri sɛnɛ cɛ koyi a mana ka na kɔɔri sɛnɛ bila dɛ mankan dɔ tɛmɛna salo wa min bɛna
bɛna daminɛ sisan o bɛna juguya n'o ye san wɛrɛ kɔɔri sɛnɛ tɛ yen gɛlɛya de bɛna kɛ sisan bɛɛ bɛna ye n'i y'a ye ko sɛnɛkɛla tɔgɔ tɛ ye a la nabɔ de don dɛ anw taalen san tɔnsigi la ne welela ko ne bɛ taa sɛnɛkɛla ye CMNT ɲɛmɔgɔ CMNT fɛ wula fɛ o ye ne bɔ a la o ko in o don ne yɛlɛla o i bɛna taa mun ye o kɔnɔ an ka sabali an ka wuli anw sɛnɛkɛlaw ne kun bɛna taa fɔ bɛɛ ɲɛna n'an sigira ka nin ko in filɛ nin ko in dilanlen don koyi sisan ni politiki taara ka politiki don sɛnɛ la ka sɛnɛ tiɲɛ o t'a baalen ye wa ne kɔni fɛ an ka mɔgɔw ka wuli ka tile tuluba o ka taa kuma ɲɛfɔ yala an ka wuli dɛ parce que n'an ye nin ko in bila ta problème de wulila ta dɛ ne tɔgɔ ye Umaru Sanogo ne bɛ bɔ Kucala mais ne domaine Umaru Jan de ye Kucala ne ye Kucala union secrétaire président ye n delila k'a fɔ yan salle kɔnɔ n ko n'i ye bɛɛ to i gɛn wara bolo ko n dɔ ta b'a dun o don kɛlɛ bɛɛ tun ye Kucala ko ye mais bi a bɛ yɔrɔ bɛɛ mais musalaka bɔra a la anw fɛ Kucala fɔra o ka premier ministre to olu ɲɛfɛ ka na n ko to fanga na an tɛ se olu la u fɔra radio la bɛɛ y'o mɛn a ma fɔ dugu la u fɔra radio la Kucala bɛɛ y'a mɛn u y'o ta o tɔgɔ ma ka CMT PDG olu to ɲɔgɔn fɛ ka ministre olu to ɲɔgɔn fɛ olu ta dan ye ka lettre de sɛbɛn dɔrɔn lettre bɛna di premier ministre ma bolo ni bolo olu ta tɛ ci ye tuguni wa hali kiiri jaa min bɔra Jumaro kelen de fɔra radio la Kucala jamana bɛ se ka kɛ mɔgɔ minnu bɛ bureau kɔnɔ yan an ka sɛnɛ foro bɛ se ka kɛ olu ta yan n'an ye collectif ta k'a lajɛ anw minnu y'a kɛlɛ kɛ Kucala nin fɔ la an bɛ kuma Kucala kan o collectif kelen de ye n'o Umaru la na Kucala union secrétaire président na mais olu kelen de ko bi k'a ma sigi sariya kan o la ne bɛ kuma ne b'a fɔ ni a ma diya min ye Kucala nin fɔ la collectif mɔgɔ la dɔ k'an wele an ka taa débat la Kucalakaw bɔ fɛn dɔ kalama k'a kɛ ko n bɛna fɔ yan Bamakɔ tɛ dɛ n b'a fɔ Kucala radio yɛrɛ la ta mais n bɛ ka débat la ɲini mɔgɔ ma sɔn ka wele fɔlɔ parce que an y'a daminɛ cogo min na an b'a daminɛ cogo dɔn a bɛ ka taa sira min fɛ bi an b'o dɔn fɛn wɛrɛw b'a dugu ma bi mais mɔgɔ wɛrɛ tɛ kɛlɛ bɛɛ cikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ bi a kana taa ɲini yɔrɔ si CMDT de don sinon ka taa na ni mɔgɔ dɔ ye mɔgɔ ma deli ka taa foro la ka ye k'i bɛna o nɔmɛ k'u sigi cikɛlaw kunna jɔn delila ka taa ni mɔgɔ de ka taa o nɔmɛ ka sigi dɔn ka foro la ka ye an ka fɛn dɔ tiɲɛ fɔ sa fɛn dɔ bɛ yan a ma se an ka taa kiiri yɛrɛ bolo kan yɛrɛ nomination delila ka kɛ jɔn ka foro la mɔgɔ wɛrɛ tɛ CMDT PDG don ni faamaw b'a ɲɛɲini ka une transition Assimi Goïta n'a b'a ɲɛɲini a k'a ɲɛɲini sinon PDG t'a fɛ dɛ a b'a ka fanga cɛn a bolo parce que ni cikɛlaw murutila puis daminɛ ka fanga bɛ cɛ kumaba minnu fɔra kɛnɛ kan ni maa caman da bɛlen bɛ u ma n m'a fɔ mɛsɛnna dɛ n'an b'a fɔ a ma ko laɲinibaw ne sera ka minnu tɔmɔ n'an bɛ se k'o don an ka privé la n bɛna a fɔ maintenant ni dɔ b'a jɛ an bɛ se k'o fara a kan mais ni dɔ fana bɛ yen min fɔcogo t'a ye an b'u bɔ a la parce que an bɛ baara mun na nin ye aw yɛrɛw ka kuma de don anw de ye kɔɔrisɛnɛnaw ye n'an bɛnna wale kan aw b'a fɔ minnu ma ɲɛmɔgɔw nin de b'a to olu fana bɛ baara kɛ o tɛ siran o b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ olu kɔ o bɛ ka baara kɛ ni dɔw ka kan de ye a fɛn fɔlɔ ko anw makunlen don an selen bɛ waati min na a sera anw fana ka wuli ninnu bɛ ka mun ɲɔgɔnna kɛ an fana ka mouvement ninnu sigi sen kan anw kana je bilen je pense que o bɔra kuma kɔnɔna na dɔ kɛra jeli la an kana makun bilen anw fana ka wuli anw kan ka mɛn o y'a fɔlɔ ye a filanan mɔgɔ caman da bɛnna ma k'a fɔ ko ka na n ko yɛrɛ wuli ka bɔ CMDT kunna n'o tɛ ɲɛsuma tɛ yen a sabanan Sulemani Fɔnba min bɛ na kuru kɔnɔ a sen kana to ka cun an ka kuru kɔnɔ a k'i sen bɔ an ka kuru kɔnɔ ko an t'a lakodɔn sɛnɛkɛla tɛ ko fitinɛ man ɲi a sabanan président ka laɲini na o ye anw bɛɛ ka kan ye parce que ni aw bɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn dɔ bɛ yen i bɛ solution de ɲini a la aw bɛ se ka bɛn cogoya min na ale tun y'a laɲini ko collectif mɔgɔw ko ni mɔgɔ fila bɛ se ka don niveau kɔnɔna na aw ko k'o kuma t'a la bureau si tɛ élargi ko ka audience ɲini Assimi ani Shogɛl fɛ o kɔrɔ ka audience ɲini présidence ani primature la appel d'offre fɛn o fɛn bɛ kɛ tant que baarakɛɲɔgɔnya tɛ bureau kura in b'a kɔnɔ ka bureau ani CMDT cɛ n'u ma jɛ ka appel d'offre mun kɛ sɛnɛkɛlaw to o nɔgɔ la kodɔn ko baarakɛɲɔgɔn min bɛ an ni CMDT tɛ ni CMDT tɛ baara kɛ ni sanfɛla ye an fana bɛ baarakɛɲɔgɔnya ka jɔ dugumala la c'est comme si ka taa coopérative la ka na union na ka na fédération na baarakɛɲɔgɔnya ka jɔ CMDT ni kɔɔrisɛnɛnaw cɛ fo ka baara kɛ ni sanfɛla le a chaîne ka sɔrɔ ka continuer CMDT ka PDG mun bɛ yen ani an ka président sortant min ye président intérimaire ye salo ka baaraw kɛ cogoya fɛ a nana ni nɔgɔko gɛlɛya ye Fana mara la fo ka kɛ sababu ye a bɛna kɔngɔ lase o zone mɔgɔw ma ni dɔ b'a jɛ an bɛ se k'o de fara a kan voilà. ne tɔgɔ ye Odara Bakari Kone confédération président. ayiwa bi kɔɔrisɛnɛnaw kɔni bɔra ka caya a ka soba la Bamakɔ yan bi kuma caman o fɔra kɛnɛ kan ye i ka nisɔndiya ye jumɛn ye kɛnɛ kan ye. nisɔndiyalen don kɔɔri secteur 42 bɛɛ mɔgɔ bɛ yan kɛnɛ kan secteur 42 mɔgɔ 80 ni mɔgɔ 4 ma mɔgɔ 80 de bɛ kɛnɛ kan an bɛ Ala fo a bɛ wele ko 100% mɔgɔ 4 dɔrɔn ka jɛ ka to 87
97%. O la an b'a fɔ ko bɛɛ ni cɛw yɛrɛ ye. Bi ka tɔnsigi ye lajɛ balalen ka na sini ta organiser. Sɛnɛkɛlaw ye hakilila ta k'a fɔ bɛ réunion ba dama dama kɛ. Mɔgɔ ba dama dama bɛ na Bamakɔ. Semaine wɛrɛ ko k'a labɛn ka taa ni ba dama dama ye Fana Wasifɛn kanton caman. U ka laɲini ye kungilenna kelen hakilila kelen ka transition in kokɔrɔma don. Agenda kasiitigiw kana na don ani transition ka transition sabu t'an bolo parce que mun min b'a la u ye transition bɛ se ka sinsin ka ɲɛ ka baara ɲɛ mɔgɔw bolo ka baara ɲɛ colonel Assimi Goïta n'a ka mɔgɔw bolo k'a sɔrɔ agenda kasiitigiw ma se ka tiɲɛni kɛ parce que mɔgɔ dɔw bɛ bi i n'a fɔ an baarakɛɲɔgɔn CMDT ala ko tiɲɛ an ye bolomanden s'u ma parce que a bɛ komi bɛnbaliya de b'olu arranger sinon fɔlɔfɔlɔ ni bɛnbaliya tun nana CMDT kɔnɔ kabini duguw la forow la u tun bɛ kuma an ni ɲɔgɔn cɛ n'u ma se ka ɲɛ u bɛ région mɔgɔw appliquer la n'u ma se ka ɲɛ u bɛ national appliquer CMDT an baarakɛɲɔgɔn min ye an tɛ ka taa k'u to u tɛ ka taa kan dirigeant minnu nana sisan ala ko tiɲɛ ne nana sɔrɔ olu tana ye confédération ye ne nana sɔrɔ olu tana ye union ye bon vraiment o man di ne ye a ka di ne ye an CMDT ka bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ n'o tɛ cikɛlaw décidélen don n'an taara ta a bɛ Mali kɔɔri sɛnɛ neutraliser ala k'an kisi o ma a bɛ kɔɔri sɛnɛ cɛ pewu ala k'an parce que ni système kɛra sababu ye ka mɔgɔ kelen fari faga ka bɔ a la walima ka mɔgɔ kelen exclure ka bɔ a la a bɛ dɔ bɔ a la ni a tɛ dɔ fara a kan. wele kan ka ɲɛsin kɔɔri sɛnɛlaw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ. o ka na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma collectif ni union an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an sen minɛ dabila k'an bolo minɛ an ka taama ɲɔgɔn fɛ an y'a ɲɛfɔ an ka ɲɛmɔgɔw ɲɛna n'u y'an ka PKM ye k'a fɔ k'a ɲini u fɛ u b'a fɛ u ka mɔgɔ minnu ka don fara an kan an ka jɛ ka baara kɛ u ka na an ka bolo di ɲɔgɔn ma an fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ bolo tɛ kelen tɛ se ka bɛlɛ ta collectif kelen tɛ se ka kɔɔri sɛnɛ tɔgɔ sɔrɔ union fana kelen tɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ an ka fara ɲɔgɔn kan a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan cikɛla bɛɛ lajɛlen a ye na an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka mankan in bɛɛ lajɛlen dabila an ka fara ɲɔgɔn kan an ka baara kɛ bɛn kɔnɔ kelenya kɔnɔ hakɛto b'a la sallallahu Mahamadu. Abdou Ouattara Ibrahim Jalachu ni cɛmancɛ fanga u bɛ wuli ka jo la kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔso n'o ye hôpital militaire ye école militaire ji bɛ ka di maaw ma an filɛ nin ye kalo min kɔnɔ o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye mois de solidarité kosɛbɛ jamana ɲɛmaa ye a bolo fa k'a to ka miliyari caman di ko ka écoleso 2000 ko k'u kurakuraya kosɛbɛ nka anw ye an sen bɔ an kɔnɔ kɔrɔ sigida 4nan école Mari Jara an taar'o lajɛ direction 4 salle de classe a ka ca ni 30 ye nka o direction o Mari Jara la u bɛ ka classe 3 dɔrɔn de dilan saba an kɔni bɛ ɲɛmaaw la bɔ a kalama an ni entrepreneur kumana an ye classe dɔw ye Mari Jara la pigeon bɛ ka mara a kɔnɔ an ye classe dɔw ye tigaɲaga bɛ ka mara o kɔnɔ Assimi dun ye wari di ko ka classe ko k'a bɛɛ de dilan an taara sɔrɔ classe 3 u bɛ k'o de dilan hali u tɛ ka plafond kɛ dɔ in na an taara ventilo 2 sɔrɔ classe dɔw kɔnɔ a fɔra ko écoleden kɔrɔw Mari Jara écoleden kɔrɔw olu de y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka ventilo san k'a kɛ o tuma k'a jira colonel Assimi na ko baara tɛ ka kɛ a cogo la dɛ Mari Jara la Amdalayi an ka fara ɲɔgɔn kan an ye seereya mun sɔrɔ yen an k'a mɛn u yɛrɛ da. Ne tɔgɔ Sanjiba Kumare. Sanjiba Kumare aw ka entreprise mun bɛ écoleso ka kurakuraya a tɔgɔ. An ka entreprise tɔgɔ ye entreprise Tata BTP. Tata BTP jamana ɲɛmaa ye nafolo di ko ka kilasiw ko k'u kurakuraya yanni walan bɛ taa an dun an bɛ Amdalayi yan ye groupe scolaire jumɛn ye Mari Jara. Mari Jara de Cap Lafiyabugu. Aw kilasi joli b'aw bolo yan k'o kurakuraya ka yɔrɔw yɛlɛma an ɲɛ b'a la peinturekɛlaw bɛ peinture la. Oui kilasi 3 de b'an bolo yan k'a réhabiliter donc pratiquement an bɛ sɔrɔ ka tila la sini pewu a peinture bɛɛ la wa i yɛrɛ ɲɛ bɛ peinturekɛlaw la peinture banna ka ban sini kɔni n'Ala sɔnna ma. Aminata Diop Lafiyabugu o ye cogo di. Aminata Diop Lafiyabugu banna banna ne yɛrɛ bɛ o site 2 de la wa Mari Jara ani Aminata Diop ne de y'o 2 chef de site. Ni aw bɔra Mari Jara la yan Amdalayi aw tami. Bon yan o kɔni y'a bannen de parce que technicien 3 de b'an bɔ an entreprise la donc ne de chargé len bɛ Mari Jara ni Aminata Diop de la n'o banna bon ne bɛ tɔw rejoint Sɛbɛnninkɔrɔ groupe scolaire mun filɛ nin ye deuxième échangeur kɛrɛfɛla la. aw b'o baara daminɛ waati jumɛn. o baara daminɛna o fana bɛ peinture de la comme n'a fɔ yan bɛ cogo min a bɛɛ ye lot kelen de ye quoi comme baara in kɔnɔna la an filɛ ka mun sɔrɔ o ye lot 3 de donc o lot 3 ne y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan 24 salles de classe donc a bɛɛ bɛ niveau kelen na au même de exécution quoi. délai mun dira o ma o ma se dɛ. non o ma se fɔlɔ. aw bɛ baara kuncɛ ka bɛn o délai ma. Ala sɔnna ma. ka bɛn walanka ma. yanni délai ka se o b'a sɔrɔ an tilala n'Ala sɔnna. jamanakuntigi ye nin mun kɛ ten n'o ye colonel Assimi ye n'o tɛ a bɛ san 25 bɔ kilasiw ma kurakuraya ɲɛgɛnw man ɲi a ye nin hakilina mun ta sisan aw minnu ye BTPw ye hakilina in ka ɲi. non a ka ɲi kojugu an yɛrɛ ka laɲini ye nin de ye ne ka caya san o san n'i y'a jateminɛ ekɔliso ninnu joli bɛ san yirikaw de kɛ u tɛ réhabilité bon u bɛ ni ko k'i bɛna réhabilité i b'a sɔrɔ dégâts juguyara ka tɛmɛ kɔrɔlen kan quoi sinon à chaque 2 ans à chaque 5 ans n'i bɛ se ka réhabilité u k'u tɛ caya hali jamana yɛrɛ ma quoi mais n'u y'a bila ka se san 10 san 20 ma donc a bɛ komi i n'a fɔ i bɛ kura de jɔ a bɛ komi kura jɔ quoi. aw ye yan to
tol changer ka ke tol bakide oui an y'a kɛ tol baki tol ordinaire de tuma la ouais bon yɔrɔ dɔ la on dilé de tun bɛ yen an y'o bɛɛ falen ka kɛ tol baki bon yɔrɔ dɔ la an tol baki de tun b'a la donc wo bɛ minnu na an y'olu de falen donc ka kɛ tol kura ye tol baki kura ye yɔrɔ dɔ la an y'a bɛɛ falen ka plafond bɛɛ falen donc ka porte ni fenêtre bɛɛ falen caman dilan tableau ninnu fana m'u bɛɛ réparé tableau b'a la tableau bɛɛ b'a la dugumala ninnu fana an ye ciment kɔrɔ minnu bɛ an y'a bɛɛ wuli ka tila ka kura de da an y'a kɔlɔsi fana courant tun tɛ classe dɔw kɔnɔ an ɲɛ b'a la sisan ventilo bɛ yan courant bɛ yan voilà bon an seginna yan électricité kan parce que bon filiw tun b'a kɔnɔ mais o tun kɛcogo tun ma ɲɛ donc an seginna ka arranger ka ɲɛ ka ampoule kuraw k'a la ka fili kuraw k'a la bon surtout écolidenw yɛrɛ fana ka dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ de ta don k'a fɔ ko ne bɛ yan ni n tilala ne taara mɔgɔ wɛrɛ tɛna na ko hakilina b'u la donc ka ouvrage ninnu minɛ ka ɲɛ maître fana k'u hakili to a la gardien ka écolidenw fana surveiller ka ɲɛ donc pour que a bɛ se ka si sɔrɔ o de ye ne ka kumakan la tata BTP parce que sigida 4 nan dɔrɔn de bɛ aw bolo voilà sigida 4 nan dɔrɔn de b'an bolo Cap de Lafiyabugu o de b'an bolo ne tɔgɔ Dɔrɔmani Tarawele e fana ye gardien ne fana ye gardien Marijara la o baaraw bolo dalen bɛ radio ɲɛta anw yɛrɛ nana ka n'a lajɛ an k'a ye siɲɛ kelen o ka fisa an k'a mɛn siɲɛ 100 baaraw bolo dalen filɛ nin ye e nisɔndiyara ne nisɔndiyara mais a ma ban dɛ u ye kilasi 3 dɔrɔn de ta yan bon kilasi ninnu bɛ yan kilasi 27 mais u ye den 3 dɔrɔn de ta bon ne tɔw ninnu sera ka kɛ eta kilasi ninnu si kɔnɔna man ɲi tɔlu man ɲi wa RCC t'a kɔnɔna la mɔgɔ caman nana yan k'u bɛ na an dɛmɛ bon kɔsa na yan ekɔliden kɔrɔ dɔw de nana ka na banginɛtɛriw d'an ma k'an k'o don yan ko olu y'u ka kalan kɛ yan u tɛ kɛ ekɔli ma fitiriwale ye. Ne tɔgɔ Falaye Ba ne ye ekɔli karamɔgɔ ye groupe Marijara ne ye yan ekɔli karamɔgɔ dɔ ye Amdalaye jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi a ye nafolo dɔw di ko ka kilasiw ko k'u woro kurakuraya ni nazaraw b'a fɔ ko rénovation bi an nana an donna kilasi dɔw kɔnɔ an y'a peinture kɛlaw courant dilannaw u bɛ ka yɔrɔ peinture an ye gardien fana ɲininka nka ko tigibatigi ye aw ye ekɔli karamɔgɔw aw de bɛ kilasi ninnu kɔnɔ baara in a ɲana wa a ma ɲa wa mun de tora vraiment mara i ka nin ɲininkali a diyara n ye n bɛ kuma n ka DCAP tɔgɔ la ani n ka directeur d'académie ani n ka directeurw ani n ka collègue tɔw bɛɛ tɔgɔ la k'a daminɛ duguma fo sanfɛ vraiment bon mɔgɔ bɛ se k'a fɔ a ka fisa ni gansan ye parce que groupe scolaire in kɔnɔ yan direction 4 de bɛ yan Marijara direction 4 de bɛ yan a classe o classe i bɛ taa sɔrɔ a direction o direction a bɛɛ ka ca ni classe 6 ye direction 4 la u ye direction 1 de ta o direction 1 fana classe 6 de b'a bolo o 7 dɔw ye classe 3 de ta k'u b'o rénover o de baara bɛ sen na o de baara bɛ sen na Marijara kuru bɛɛ kɔnɔna la alors que problème wɛrɛ camanba bɛ yen n'i y'a jateminɛ an ka direction kɔnɔnaw la hali sisan n'i donna an yɛrɛ ka direction ni hali san nana sisan i bɛ si o sigiyɔrɔ dɔw la o ye n bɛ yɔrɔ mun dɔn n bɛ baara la yɔrɔ mun fan fɛ ɲɛgɛn kɔnɔlaw fana la même chose aw ka ɲɛgɛnw bɛ cogo di an ka ɲɛgɛnw fana o bɛɛ y'ale kelen de ye ɲɛgɛn ninnu man ɲi an yɛrɛ tun hakili la u bɛ na yan dɔn entreprise bɛ na yan dɔn min an yɛrɛ tun b'u la groupe scolaire in bɛɛ de bɛ na rénover kilasi 4 yɛrɛ filɛ nin ye kun na fenêtre tɛ dɔw la porte t'u la baara tɛ se ka k'a kɔnɔ o kilasi 4 bɛ groupe scolaire kɔnɔ yan 2 fana bɛ yɔrɔ dɔ la n'i donna yen sisan tonsow de b'i gɛn k'i labɔ awɔ o kilasi 2 bɛ yan n'i donna sisan i ni boli de bɛ bɔ tonsow b'i gɛn k'i labɔ kilasi kɔnɔ u ye dɔ kɛ dɛ mais hali sisan camanba de bɛ kɔfɛ munna camanba bɛ kɔfɛ n'a fɔra k'a ko nin ekɔliso kɔrɔba présidentw kalanna yan ministrew kalanna yan directeurw kalanna yan colonelw kalanna yan vraiment n'a fɔra halisa ko Amdalaye ko de k'a jɔra don min halisa k'a bɔ position 1 de la fo ɲina n'a yɛrɛ rénovera bon rénovation mun fana filɛ nin ye ne ye ekɔli karamɔgɔ ye mais n ye sojɔ fana kalan kɛ n ye dessin bâtiment de n ye remarque caman fana kɛ baara in kɔnɔna la mais o ye entreprise ni minnu y'a wari di olu ni olu kɛlɛla de erreur caman b'a kɔnɔ mais olu ka domaine kɔnɔna de sinon n'i y'a jateminɛ ala sous-sol fɔlɔ la u ye baara qualité mun k'a la ne bolo en tant que technicien de formation en dessin bâtiment vraiment baara cɛɲuman tɛ parce que a tɛna si sɔrɔ tɔgɔw b'a la ko n ye baara kɛ mais dabɔndana baara de don vraiment o kɔni o yɛrɛ de y'a problème ba yɛrɛ bon kuma bɛɛ ɲɛ b'an ka directeur fana na a bɛ critique la u ka fɛnw na bon u tun ye mun fɔ anw ye fɔlɔ ko plafond bɛ k'a la électricité bɛ kɛ mais ɲɛ b'a directeur ni wa technicien yɛrɛ la kuma la bi ko o ye mɔgɔw ka kuma de ye ko sinon k'olu ka fɛn na ko électricité fansi t'a kɔnɔ ko mais olu ɲan'a ma de komi u baarakɛtɔla u ye yɔrɔw dɔ tiɲɛ donc maintenant u ye seginna installation kan k'a la kurakuraya vraiment o kɔni n bɔr'o kalama mais halisa n'u bɛ se ka mun kɛ ne bolo sisan mun bɛ baara in jɛ mun kan ka fara kan bon ne yɛrɛ bolo sisan mun bɛ baara in jɛ halisa
ni sebe ka singa classe bɛɛ rénover n'a fɔra e ka wele kan bila colonel Asim ma sisan i bɛ mun de f'a ye n'a fɔra ko ne ka wele kan bila ma sisan ale mun ye nafolo bɔbaga ye ale mun ye nafolo bɔbaga ye halisa baara caman ba bɛ amina madani jɛ mari jara jɛ halisa classe ko banna parce que an ka classe ninnu man ɲi et puis anw m'a dɔn k'an bɛ se yan classe min jɔra cogo min halisa a b'o position kelen de la vraiment n'i ye ne k'a kɛrɛfɛ sisan n b'a fɔ n'i y'a la seba ye hali classe kuraw de bɛ jɔ yan école nɔgɔ kan bi n'i ye nin groupe scolaire ba in lajɛ hali bibliothèque e ɲɛ tɛ Bintu yɛrɛ la an yɛrɛ sigilen bɛ soso bɛ kan kin hali bibliothèque e yɛrɛ y'o sɛɛrɛbaga ye o e yɛrɛ b'o la kale ye o e yɛrɛ mun y'i ɲɛna ni sera i b'o fɔ quoi voilà sinon a Bintu ko kɔni y'a tɛ soso fagalanji sigilen bon pour que an ka nin muli dabila fo février n'an donna au novembre sisan pour que an ka nin dabila fo février m'a faamu fo n'a kɛra février waati o b'a ye caman bɔra la bon nin groupe scolaire belebeleba n'a fɔra hali bibliothèque hali kelen tɛ yan a ka bɔ hakili ma dɛ sisan aw ka laɲini n'a fɔra e ka laɲini kɛ laɲini ye jumɛn ye bon n'a ka laɲini yɛrɛ fɔlɔ jumɛn ye aw minnu ye école karamɔgɔ ye o ye bibliothèque ko ye ani salle d'informatique m'a faamu o ye kelen ye bon défaut ba dɔ fana bɛ Amdalaye kɔnɔ kalanko la vraiment n'an m'an jɔ jɔyɔrɔ laban na gouvernement école bɛɛ bɛ datugu dɛ ni parents d'élèves denmisɛnninw bɛɛ ko k'a fɔ ko privé bɛɛ bɛ ka transfert kɛ ka taa privé la ɲinan transfert kɛra don o don mɔgɔ de b'a n'i mɛnna sisan ala tɛmɛ sisan don mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 bi sɔrɔ ko n bɛ fɛ ka taa ni den yɔrɔ dɔ privé la tuma bɛɛ aw minnu ye public école karamɔgɔw ye welekan jumɛn de b'e bolo ani jɔrɔna ko jumɛn de b'i la vraiment i ka o ɲininkali diyara n ye parce que parents tɛ k'a ɲini k'a faamu parents mako tɛ ko denw ka kalan ka dɔnniya sɔrɔ u mako de den ka examen sɔrɔ Kulubali